sila sabunya tingaramo sarama la malomani juru mani jomila ballo awaka e galula juru fola kambe tumaro ngadi nyadanne sabule mangaramo seneke ba me keto nin ko sabule nodi obe bolo sabule mangaramo tigasi e nyala kanga dolumanya obe bolo sabule mangaramo uturu le ni mombi bolo wala tigakani sabu mani dia fama alla yere ma fensida oni sabu te femena neta sabu Maliens, assalamu alaikum. Ambe malien befo ka bewali nyumando ni wati na Mali kono ani Mali koka anga foli bise jamanadenw ma ni wati na ɲɛ fantan nani fe Mali selege nani bela ni wati ba sorla jamanadenw kɔrɔtɔlen do ka se ka u ka jɛmukan mandi kɔnɔ ni o ye Thierno décrypte ko Thierno ka walawala an bɛ an faw fo ka an baw fo ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ni waati na an b'an ka jeliw fo ka yira jamanadenw na aw minnu sigimɛ Kayiba Jabate Kulukuru maraw la Sikaso Segu Sikɔrɔ ani Balanzando Mopti Tombouctou Gao Kidal Jɛnɛmaraw la fo ka taa Yuwaru an bɛ kucalakaw fo ni waati na Jibril Dambele radio Koto na an ka foli bi s'u ma ka wasolonkaw fo yan foyi la Mansenikadaw an'a ka cɛdenw an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn yan kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ jamanadenw ye a y'a partager a ye dɔ fara partageli kan kosɛbɛ kosɛbɛ nin waati in na a ka jɛmukan sanumanba in nin ye o daminɛnen aw ye ouverture média sanfɛ donc ka ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka dɔ fara partageli kan an bɛ nɛnɛ na septembre mars kalo o tile 7 o ye bi ye san 2022 an ɲɛ bɛ ka mun sɛbɛn an ka balan kɔnɔ bi su in na o kunnafoni kunfɔlɔw o ye jumɛn ye an ɲɛ b'a sɛbɛn na cogo mun na a yira k'a fɔ dɔgɔkun kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ko dɔ ni o kɛra mun ye Sikɔrɔ ni o kɛra yen Bamakɔ kɔnɔ donc an da bɛna s'o ma o kɔfɛ Jibril Dambele fana radio Koto na an bɛna Jibril wele ko dɔ kɛra Kucala maliyɛnw weekend in kɔnɔ o ye mun ko ye ko dɔ y'a den ta ka taa den fili kɔlɔn kɔnɔ n'an bɔr'o la Ɲɛnkɔrɔ Yaya Samake maliyɛnw a ye ko tɛ dɛ ko n'ale kɔni kɛra jamana ɲɛmaa ye ni o ye président de la république ye ko ale bɛ 1,000,000 maa mun si mana san 18 sɔrɔ ale bɛ 1,000,000 de di jamanaden bɛɛ ma. Kabako ye dɛ an b'ale ka yɛ ɲini n'an y'a sɔrɔ a ka se ka fɛn fɔ an ye an bɛ faamuyali sɔrɔ mun na n'an tilal'o la mun ye nin waati in na le premier ministre Choguel Kokala Mayiga an ka marabolo ɲɛma k'a kumana logement sociaux ko kan an da bɛna maga o fana na k'o walawala aw bisimila Mamadu Jefagani Su somɔgɔw bɛ di basi t'i la kɔni Jibril Dambele kɔrɔtɔmɛ k'an kɔnɔ nin waati na folikan jumɛn b'i bolo sans plus tarder an bɛ Jibril ta n'an tilala an b'an ka sponsoriw fo kɔrɔfɔ b'i bolo. Folikan Thierno bɛ fo ka ɲɛma fo k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ bɛ k'an lamɛn nin wagati in na ka ɲini u fɛ jɛmukan u ka partager. Ɲɛma Yusuf Mangara ni su tar basi t'i la kɔni folikan jumɛn b'i yɛrɛ bolo ɲɛma. N ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen u bisimila. A banna ka maliyɛnw fo Kayiba Jabate an bɛ bɛɛ fo Amérique jamanaw na Faransi jamanaw na an bɛ tila ka jamanadenw fo Madagascar Mozambique an bɛ Mozambiquekaw fo an bɛ Sako fo k'a waleɲuman dɔn k'a fa dɔ b'an lajɛ fana ko Madagascar ni o ye Wali Sakɔ ale de ye maliyɛnw jigi ye ale de bɛ maliyɛnw jigi kɔrɔ ale de ye maliyɛnw ka ɲɛmaaba ye fana Madagascar an b'a fo an laban bɛ taa Madagascar ko yen ka di kosɛbɛ an taa Nanarivo a yen ka di an bɛ taa yen nin waati in na Jibril an bɛna Jibril ta sisan Jibril b'an bolo ligne sanfɛ ni o ye Jibril Dambele radio Koton Jibril an bɛna ɲininka ko kabako ko dɔ fana ni o de kɛra Kucala mara la an bɛna Jibril ta k'a daminɛ ale la n'an tilala an bɛ sɔrɔ ka na jɛmukan tɔ la nin waati in na Jibril b'an bolo kɔrɔ donc an bɛna micro labila Jibril i salamu alaikum. A fɔ safurulahi kana segin nin kuma in ɲɔgɔn na fila ka tuguni fiyewu nin ka ko bannen sinon n'i y'i danga dɔrɔn a bɛ minɛ. Kana segin nin ɲɔgɔn na kan dɛ i ka nin fɔli dabila baasi t'i la kɔni. Naam Jibril. Voilà k'a ka mettre un peu d'eau dans son ɲamakuji. Voilà donc Thierno k'i ka ji dɔɔni k'i ka ɲamakuji la. A fɔ a ye ko ne ka ɲamakuji kɔni k'a fan bɛ ji la tɛtɛw depuis kɔrɔlen. Folikan jumɛn b'i bolo Yusuf Mangara bi kɛnɛ kan yan Mamadu Jefaga bi kɛnɛ kan folikan jumɛn b'i bolo an filɛlibaw bɛɛ de kulo b'i la bi. Yusuf Mangara ye Mamadu Jefaga mu bɛɛ fo ka fara ouverture média lamɛnba bɛɛ kan. U denkɛ n'u balimakɛ mankan don Sisina butigi Jibril Dambele kunnafoni diladon radio Koton na Kucala yan.
Radio Kotora Kuchala. Voilà. D'accord. Donc Djibril, je pense que Baby Dongaba, c'est un boutique Djibril do Radio Koton Djibril ni o ye shogel do ke ka radio soye radio Koton muna sigile do Kuchala lamini be amba nyemo fo ka barakela fo tewa. O bename. Kairila ka fo ni wati na iko ko kaba kuma do fana de kala Kuchala o mu ye Djibril. Très bien. Torno. O be bamanga na fo me kuma da mino la kana abamanga koro fo be na fam. Oui jumé. O hikma ba sabani koko o kela depuis e mo ka era mana je kono. Comme ba sabani ko? Hikma do ba fo ko proverbe anda wo to ba fo to proverbe. Ah proverbe o. Voilà akma hikma no ko folo la. A folo de bena ko ma kala le mana dala chogo. No a folo de ko kana dam so la min daro ka. Ma kala le mana dala chogo kana sebeli do anya ko ka fo karsa layru taye I kana sebeli fle kana kala. Ne kuma bayre Jibril. Ane ni e to sebesta chorno e kala le no ka fo chorno ni sebeli lage. La me ya ni ngada le layru taye folo kita kala. Okay, atite mu ganya fa. Ka bulu gwa kandora so ya sebele me ko Mamadou je. O hikma de wilbalia. O famiyara wilbalia Jibril. Voilà, ni e plana ko Canada musola. Ki Canada musola? Voilà, I Canada musola me mo ron fana wala e ba yesa. O jme. Ini musobe gino labbe. Gino dan ye ni abdo na so na be so datu. Ka salon datu ka so ju datu ka be datu. Awa abi gino mi se ba ni ngon che. Ere flani nyon che matafo. Me yani kalo kononton che. Muso ko yala ko yani don che de bina jigi. Ko yani do che ke bina jigi. Ko yani don che kale be jigi. D'accord, atite muka. Abiga dino paratawa. Nyela boroto meni man fol dabla. Muso ga do e shini de uso ko kutuba sigika. Ne rabe gala ga ba, ere bla gala ga ba. Bara tebelai. Donc maintenant o konana. Anga funa ni flade ala de ko ni mu janyo ko ni chokola wi ga gino la be o chokola. Dogo ci chombu ni nyon che ma shita kalaba. Allahu akbar. Bo muso ko nge gino che ya ke gino yi. Tale nye fesa amanye mi ko. Anana ke kodo aya muso ko bola ni gino ko ni kadam na kalo fla ho kalo kononta be ay parla saw. Allahu akbar. Ero gino bana oro la. O gino bani. Maintenant femi du kono mo koy. Ulu ya muso somo ulu ya ira ka fo vraiment ni wala mi ngon kerata. Anga du dameti sonima. Bo o kuma misanu chala muso kulu koro. O tuguni chefana yoro la mo to la manga tuna fonu me ka fo ko asembe do de ma ko fo ata ke gerese gai. O kuma ko ni balale tora ulu nyon chei. Domi gringa jo domi ta gino tomi poela ka ta fo ka se kalo kono doma. Kosobe. Kalo kono ndo amanye mi ko muso ka tingulila. O muso somo ko aya mami ni ko imperege. Na ku ya te gino na ya dugana aya awele kana muso ya ke wele kana. Bo atakata labtan sola akata ko nyara we. Ko atakata doctor sola. Ya atakata labtan sola. Ni oye cherifla mo ka doctor sola an fa Kuchala ya. Amba nyini technicien fait tari volume ko en koni. D'accord, anga tana Jibril. D'accord, atale da tala pensola ala ke muso ya resoro. Muso kele nga resoro doctor yu ka ba ke wile che na doctor fana ka musa ka besara. D'accord. Musa ka sara le mi ke che ya ta amso ta sisa. Ake to nyini aklonga ma muso do wuro ta ko fo ta ko muso te. Sabu manyindia ala sila sabu nyati karamo saram
Sibirido. Sibiri tile bɛ banna muso ma se ka lafiya parce que hali n'a sɔrɔla den sɔrɔ cogo ma ɲɛ den tin b'a la. Donc a ye fɛɛrɛ kɛ ka cɛ yɔrɔ ɲini n'a bɛ se ka den yɔrɔ yira a ye den bila di mɔgɔ min ma ale ka to ka taa sin d'a ma o de tuma ni tuma na a ka ɲɛ d'a den kan. Sibiri tile bɛɛ kɔnɔ ɲɛma sɔrɔ la bon ka dugu jɛ kari la. Ɲɛma sɔrɔ la finalement muso nana ye ni ne ma dɛmɛbaga ye ɲini nin ko in na. Nin bɛ ka ne denmisɛnnin filɛ bi a bɛ ka n kɛ muso ye. Ni den kɔni don an m'a sɔrɔ sira jɛlen kɔni kan mais buna adamaden dɔ don a kin bɛ na. Donc a ye ko bɛɛ kɛ pour que solution ka se ka sɔrɔ solution ma sɔrɔ. Donc finalement a fana nana fɛɛrɛ kelen min kɛ a taara ɲɛfɔ a somɔgɔ dɔw ye min bɛ se ka don a jigi kɔrɔ. Kuma fɔlen olu ye min kɛ olu bilala a ɲɛfɛ a cɛ yɔrɔ ɲini cɛ bɛ k'i dogo la a tɛ ka mɔgɔ ka appel ta. A ma ɲɛ min kɔ sa u fana sera i balima dɔ bɛ yan Dawulaka don sebe daw ale tɛ maga anw fɛ yan dɛ a tɛ tɛmɛ o kan n'a ɲaamina dɔrɔn ale b'a woloma de kuma dili ale ma ale fana ye kuma di a ka ADG ma n'o y'a ka dankan ye n'u b'a fɔ o ma Tangara voilà maintenant kuma dili ACB ma olu fana wulila ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin cɛ ɲinini ma fɔlɔ la ka cɛ wele numéro la cɛ ka numéro ti passé la maintenant u tɛmɛna ka na cɛ ka levé yɔrɔ ɲini ala y'a kɛ o ye a fa yɔrɔ dɔn fa yele min kɛ o ko fa ma an ti mago t'i yɛrɛ la i ma fɛn kɛ mais an mago b'i den de la i bɛ se k'a yɔrɔ yira fa ye téléphone bɔ ala y'a kɛ den sina ka fa ka appel ta o yɔrɔ bɛɛ o ye fa a ɲininka k'a bɛ yɔrɔ jumɛn a ko k'a bɛ so ja a bɛ atelier min na atelier ye da fila de ye a da kelen bɔlen don ka si bɔlɔn kɔnɔ n'o ye carré ye da filanan o bɛ du kɔnɔ min bɔlen don ka si bɔlɔn kɔnɔ o y'o fermer min sina du kɔnɔ sisan a bɛ baara kɛlɛ ni mɔgɔ min t'a kalama i b'a fɔ ko yɔrɔ datugulen don ko baara tɛ yen ala y'a kɛ u taara ka taa jɔ k'a ka parantiw ɲininka parantiw yelen min kɛ u ye olu ɲininka ko a ka patron bɛ min a yɛrɛ sɔrɔ a yɛrɛ donnen bɛ fo wo kɔnɔ yen u ye cɛdenw donna a nɔfɛ k'a labɔ a labɔlen min kɛ o fana ma fila kɛ u ko ayi anw mana fila la den min bɛ yen nɔ n'i y'a sɔrɔ karisa bolo i b'a dɔn wa i ye sunguru in yira la o k'a bɛ sunguru in dɔn o ko ayi a ko a fɔra den tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ k'o ye tiɲɛ ye k'o ye tiɲɛ ye a ko den y'a kɛ de a ko bon vraiment den t'i bolo jugu kan ale ka finikala client dɔ bɛ yen nɔ o y'ale kanu kosɛbɛ ale ye den d'u ma o k'a ma bɔn n'i ye den d'u ma sisan ba dun b'i yɔrɔ ɲini i ka den yɔrɔ yira e dɛsɛ bɛ k'a yɔrɔ yira mun de bɛ yen donc fɛɛrɛ kɛ ba k'a ye anw yɛrɛ k'a ye kɛlɛ wɛrɛ tɛ yen a ma ɲɛ e ye den grossesse kɔnɔbara depuis kɔnɔbara i jɔla a ko kɔrɔ ka musaka kɛ ka na digili musaka kɛ o ti koba ye bilen o anw fɛ yan kɔnɔta tɛ crime wɛrɛ ye bilen o n'i y'a musaka kɔni kɛ ka ban fanga ko olu tɛ a kɛlɛ o la quoi mais a ka den de yɔrɔ yira dɔrɔn bɛɛ ka lafiya o yɔrɔ la a y'u cɛ sa ka kin yala daminɛ n'a ko a bɛ kin na u bɛ taa kin yala ɲɛti ye finalement faama ninnu nana fɔ aya gendarme ninnu ko a ma karisa vraiment anw tɛ nin ko in ɲɛ c'est comme si u y'a ɲininka a ye den fitinin fili fan jumɛn a ye den fitinin bila min a ko den bɛ yɔrɔ dɔ de la donc a bɛ taa yɔrɔ yira u la a dɛsɛra ka den yɔrɔ yira voilà Jibril kɔrɔfɔ in fɔ ka ɲɛ kosɛbɛ a fɔ ka ɲɛ mɔgɔw k'a dɔn ko ne ka kuma tɛ dɛ parce que i nana yan nɔ i ko dɔ den bunna kɔ ko dɔ den bunna kɔ Kucala mara la k'u sera dɔgɔtɔrɔso la k'u y'a sɔrɔ den tɛ yen o kɛra kasara ye Mali kɔnɔ yan bɛɛ bolo ne de ka kunnafoni ɲininen don k'a sɔrɔ e de y'a ɲininka kɔfɛ an bɛ tila ka kuma tɔ laban n'o ye tɛmɛni nin an tulo b'i la d'accord maintenant nin waleya in kɛra ko tan nin cogo la fɛɛrɛw tigɛla a tɛ yɔrɔ yira o y'a sɔrɔ den ma ye finalement u nana bagabagali ta ka ɲɛsin a ma a kana olu bila munumunu salo la a ma ɲɛ a nana ko den bɛ anw yɛrɛ ka dugu la n'o ye Sinzina ye a selen Sinzina a taara i bolo sin an ka gouverneur ka so kɔfɛla la kɛnɛ dɔ bɛ yen nɔ dingɛ dɔ de b'o kɔnɔ n'o ye kɔlɔnba dɔ ye Allahu akbar a y'i bolo sin o ma k'a fɔ faama ma ko den bɛ nin kɔnɔ faama ko yala i bɛ sunɔgɔ la de wa ko den b'a kɔnɔ a ko den i yɛrɛ den ko mun b'o se nin kɔnɔ a ko tiɲɛna ko den bɛ yan de o ko ayi i ye mɔgɔ ka du yira k'i taara den dɔw ma o yɔrɔ bɛɛ taara kɛ den ma sɔrɔ i n'a bɛ bolo sin kɔlɔnma ko den bɛ yala hakili kɔni dafalen don kɔni a ko walayi ko a hakili dafalen don o yɔrɔ la o ye nɛgɛ k'a la
ka kabelema montru do atege flala montru mit moto ba soro zuru do kosobe o yo do atege flala do maintenant ka soro ka kolongo yi ka nyenyi ka ta soro cheni yere la mi fo chedo dembe den shukme Allah akbar den la bola ka yira ayere la bo kuma ma soro yi o maintenant ayere yi ngalle kesi sango mune ablaka ni walenge o ayere sala ka jamindi ako cheni yere la ulu ka gino de kala obolo bisi kala poi ko nguma la wuli akaketa ulu kube togola ka kede halu ye ma na toye otigere nyona na tara ye ko o gino glala fo ko keso kono ko na bo kene mata o famille fla be révolté la be bagabagal ta ganye shuma ka fo ayanga dambe chayanga dambe che donc ale fana ye glanjo ko me dambe la ka o ka de mbo sirfasika ko de kama o mira na ale la ale fana ye de mine ka tabla kolongo Allahu akbar bon ami yoro na sisa ka papier farale ne nyonga ka bo gendarmerie la ka ba abe procureur nya ko ka ba ay den fakata den saran jogol la ko do dine kala ku chala den ko den fagalan jogola fla dama ko fa jigli ko fa hala matbe dama ka a fi dinge kono kolongo Allahu akbar atite muka abarkalay atite men ga Jibril voilà donc ambi foki wala me yana ngi bla dengoy akoto labana chogodi demu bunna kuchala marala moye kuma incari kofe émission kele kofe kalo kele a émission kala ga dugu mine ya kunguru nu ndige ya yo et puis kema ga d'inviter ndo bla labana o rabi yele fabi bogabi ka che kungulo belebele ba do fana ka o fana yele chogo cheka jugu ka ke ba fone ka kuma yin ngalo de cerno biku umogene ka kuma la o ere nu nana ni kuma foni nyi ite fen do ni vo de mbi chogo ade ko ba yarawa de mu bunna ka bo abako abi mu nge dem ta robe bi abi sanga bla bagan ko bi ci jiru no tilara de absa bla bagan ko bi sani ko in kala kele wati mena de naka soro kala ngala yi akarati bon maintenant o era fana ko fe ne kele ngani kuna fondi ni maw ko na gano la de doyene wele ko ni te kamana ganko ko ale yere banjini ale ata ko abtala do rasula ko ni kela ulubulu Allahu akbar ayoro aymi fota mami yere bolo e den tomo o yere ayo kuma kan teme ouverture media la walsa kasra mo dala o kera mais mo kana dabali bani na ko den timba to ko ni den ga buru akofa ka be ka to den yani masa o ti ko ba yere ka so ke mi kunu shuti sa sabi fiu witnye ala mama da saya mi ngama iti so saya ke witnye wallahi witnye sino ibi takabla chambre climatisée kono docteur baby kele fe ka coucher mana ibi jigi doro ba ko morne witnye ça c'est vrai obike condition bébé no pour que ka sera ti yere soir kosobe mais après ils vont dire que c'est morne wallahi witnye mais ni kele amasa ala de maka dossier ala de masi vraiment d'accord merci beaucoup merci do Jibril ala ka dugu manje ami merci donc wati na ningu Jibril damele fo kuchala ami kuchala ka fo sans plus tarder shukrobera ami ta jona malien weekend ngona ka ta sibrila kana bla karila anye ko do réseaux sociaux kani o bololo yi son excellence nyankoro yesamaki jeva ya nere na ku nyogo fe sokomare na andra sibrin bugula ay kuna funi aya jabi jona ngamina wolebi ye ko na le kera jamana nyemai ko na ale kɛra jamana président ye a kɛra kucala de a bɔra kucala kunu yɛrɛ da nana ko denmisɛnnin k'a ta san 18 na ko san kɔnɔ ale bɛ miliyɔn 1 di mali denmisɛnnin bɛɛ ma a ma fɔ tan wa walima a fɔ cogo ma ɲɛ an bɛna ye wele dalu mun b'a bolo miliyɔn 1 na k'o fɔ an ye a m'a fɔ ten dɛ a m'a fɔ ten a b'a fɔ cogo jumɛn ko maliyɛn o maliyɛn n'i si bɛ san 18 na ani ka yɛlɛ ko n'ale kɛra jamana ɲɛmɔgɔ k'ale bɛ miliyɔn 1 di bɛɛ ma ne m'o de fɔ minnu bɛ san 18 na ka jigin olu sen t'a la ne ko ten mais a y'o de fɔ Corno ko ne ko ka taa san 18 na ka taa a y'o de fɔ bon donc il faut bien préciser parce que ka taa fo san 40 san 50 non ayi a ma précision di o la a précision di o la donc a bɛ se ka kɛ hali n'i bɛ san 100 la n'i bɛ tant qu'il bɛ balo la miliyɔn 1 a bɛ d'i ma a bɛna précision di voilà an bɛna wele ka fɛn fɔ an ye parce que nin kuma ba de
on t'a dɔn ko nin bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ n'a maa b'an bolo ka ban o kɔrɔ ko ye ka ɲi président la an t'a ɲini yɔrɔ jan yɛrɛ an b'a fɔ Asibi Goyita n'u ye ko bɛɛ labɛn k'a ban u k'a lajɛ ni yɛ bɛ se ka k'a ye ko bɛ anw ka miliyɔn 1 kɔni nin y'o sɔrɔlen ye ka ban an bɛna honorable wele a ka se ka fɛn fɔ an ye faamuyali bɛ sɔrɔ mun na je pense que c'est très important Jɛfanga nin waati in na a fɔ jamanadenw k'u k'a partager k'u k'a partager ko fo Yelemani wa dɔ fara a kan fo Kolokani fo Nara fo Ɲɔnɔ salamu aleykum donc an ma yɛ sɔrɔ entre temps an b'a lajɛ n'a sɔrɔ yɛ ko miliyɔn 1 maa minnu si bɛ san 18 na san 19 san 20 anw b'a la anw ma bɔ a kɔnɔ an b'a la ko k'a ta san 8 la ka yɛlɛ anw b'o miliyɔn 1 la ne yɛrɛ kun ko n'a bɛ se ka misali dɔ kɛ ka essayement dɔ kɛ bi tile 2 in na n ka a dɔn k'a fɔ n ko ja kuma in ye tiɲɛ ye n ko n'o tɛ kɛ baasi a ko ayi ko k'ale ko n'a kɛra président de ye sinon a tun bɛ se ka essayement 1 kɛ o 2020 a tun bɛ se k'o kɛ non an k'o chiffre quoi malheureusement an tɛ ka yɛ sɔrɔ ɲɛma donc tari kɔrɔfɔ dɔ b'e bolo nin na est ce que yɛ ka kɔrɔfɔ in e ye mun faamuya la commentaire jumɛn b'i bolo yanni an ka se ka honorable sɔrɔ parce que malheureusement téléphone bɛ ka don an tɛ k'a sɔrɔ an kun y'a wele n ka n'a kun kan ka masala nka a tɛ ka sɔrɔ bon Thierno kuma in a ma bɔ ne da a bɔra Yɛ Samakɛ de da kosɛbɛ n'ale Mali ambassadeur kɔrɔ ye Hindu jamana kan maire kɔrɔ don Welesebugu maire kɔrɔ don c'est le président d'honneur du parti pour l'action civique et patriotique n'o ye PACP kosɛbɛ donc u ka ɲɔgɔn ye dɔ de kɛra Kucala mara la PACP section mun bɛ yen nɔ donc Yɛ n'a ka délégation taara pour que u n'olu ka se ka ɲɔgɔn ye donc o kuma ɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la o sen fɛ a ye micro ta ko ni maliyɛnw ye danaya d'ale kan k'ale kɛ Mali président ye ko n'ale kɛra président ye ko maliyɛn o maliyɛn bɛ yen nɔ qui c'est à dire k'a ta san 18 na a ma précision di dɛ ko k'a ta san 18 na ka yɛlɛ ko miliyɔn kelen allo malheureusement an tɛ k'a sɔrɔ donc k'a bɛ miliyɔn 1 di o maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma bon an kɔni an y'a essayer ka calculin dɔ kɛ Thierno parce que le Mali fait environ je n'ai pas les chiffres exacts le Mali fait environ 20 millions d'habitants peut-être un peu plus parce qu'on va attendre le dernier recensement pour que le chiffre exact dit donc au million mugan kɔnɔna la ni liste électorale ta k'a lajɛ maaw bɛ voter mɔgɔ minnu si b'a ta san 18 na ka yɛlɛ o kɔrɔ ko i balikuyara i kɛra adulte ye i bɔra adolescence la responsabilité bɛ se ka confier i la donc ni liste électorale ta k'a lajɛ Thierno si je ne me trompe pas parce que tu sais en matière de chiffres il faut faire très attention je pense qu'on est environ à peu près 8 millions d'électeurs ne ma fili ma million 8 malheureusement an tɛ k'a sɔrɔ hali bi ma million 8 olu de tɔgɔ bɛ liste électorale ninnu kan donc o b'a yira k'a fɔ ko maaw bɛ liste électorale kan maa minnu si b'a ta san 18 na fo ka taa bila san 100 bɔɲɔgɔn la kosɛbɛ Thierno ni i ko k'i bɛ miliyɔn 1 di olu bɛɛ ma n'i kɛra président ye an ka kɛ a ka kɛ mandat fɔlɔ yɛrɛ ye mandat fɔlɔ donc o maa miliyɔn 8 i bɛ miliyɔn 1 di olu bɛɛ lajɛlen ma donc n'i ye 8 millions au multiplié par 1 million ça te donne combien 8 millions multiplié par 1 million aya tu n'es pas très fort en calcul non ma fort kosɛbɛ calcul la nka n kɔni b'a dɔn a kɔni miliyɔn 8 sanfɛ a ka ca tɛmɛna ɲɛma n t'a dɔn ni n ka téléphone bɛna sɔn a calculer mais milliard caman don kosɛbɛ n ye fɛn dɔw kalan ne yɛrɛ ne m'a calculer dɛ mais je fais confiance à ces gens et je pense que ni Yɛ yɛrɛ kumana ne yɛrɛ ni Yɛ kumana n y'a ɲininka a ko di k'a bɛ se ka kɛ yan n ko président n ko i ko k'i bɛ miliyɔn 1 di maliyɛn ma miliyɔn 8 ma n ko o de don wa ko effectivement ko miliyɔn 8 ko donc ko ça fait combien ko 8000 milliards 8000 milliards 8000 milliards de francs CFA k'a bɛ bɛn o de ma quoi a bɛ bɛn o de ma 8000 milliards o ye milliard ba 8 ok o don Mali budget o ye
an ka kɛsu kɔnɔ ni ko k'i b'a fɔ terre à terre la an ka kɛsu kɔnɔ wari mun bɛ an ka gouvernement bolo ni o y'an ka budget ye fonctionnaires bɛ sara la recette bɛ dépense bɛ non c'est-à-dire que comment dirais-je état ka dépense bɛɛ bɛ effectuer a kɔnɔna la Mali yɛrɛ an ka kɛsu yɛrɛ kɔnɔ an ka balan kɔnɔ mun bɛ non san o san ni an ka assemblée nationale b'a voter o ye 2000 et quelques milliards à côté ali biya ka kɔrɔfɔ la ko ka sebi ale ni ka se ka ali au budget ko na ko fo 30 et quelques milliards 40 et quelques milliards ko se ka kɛ attention moi je te parle de 2000 et quelques milliards k'ale bɛ se ka a cɛsiri non toi tu parles de 30 milliards mais je te parle de 2000 et quelques milliards 2000 et quelques milliards ba fila ni ma fila d'accord OK donc hier ko ka bɛ se ka o milliard ba fila ka b'o transformer k'o kɛ combien de parce que ne ma ka kɔrɔfɔ la même bi non bon ma ka ba ko sababu ko kɛcogo bɛ se ka na plan bɛ se ka na jamana jɔ la ko akilaw de do f'i ka stratégie de bila en place ka se ka yɛlɛmani kɛ k'ale bɛ se ka o stratégie kɛ k'a yɛlɛma pour que k'a bɔ hali 2000 yɛrɛ 2000 milliards la ko c'est possible bon o stratégie olu ye jumɛn ye n'an ko y'a yɛrɛ sɔrɔ téléphone na o jaabi de kura sɔrɔ yɛrɛ bolo ale hakili la o jaabi tɛ ne bolo mais e m'a ɲininka ayi ne y'a ɲininka nka a kun ka ɲi a yɛrɛ da mais a ye explication jumɛn di moi ne hakili t'o la ne hakili t'o la jama o kɔrɔ kama explication di a ka y'a yɛrɛ de da parce que bibi da kuma gɛlɛyara ko i bɛ kuma dɔ fɔ sisan u b'a tigɛ k'a bila u ka fɛn san ko TikTok ko cɔrɔ de y'a fɔ an k'a to a ka bɔ a yɛrɛ da a k'a fɔ k'ale yɛrɛ de y'a fɔ komi an m'a sɔrɔ téléphone na malheureusement peut-être i b'a sɔrɔ su kurubɛra n'a sunɔgɔra nka kɔni ko k'a bɛ se ka 1 million di ko nkalon t'a la fiyewu a ko cɔrɔ ko wa ko san o san dɛ ko san o san ko mɔgɔw bolo ko kulonkɛ don ko bon effectivement Tchorno Dieu merci ne fana ye garisɛgɛ sɔrɔ ka se k'a ɲininka a yɛrɛ de da ko ma ko c'est 8000 milliards ko 8 millions de Maliens ne ko mɛ ko excellence ko e bɛn'o kɛ cogo di a ko impossibilité non quoi ko l'impossible n'existe pas kelen filanan ko il y a ce qu'on appelle la mobilisation des ressources la mobilisation des fonds ko i bɛ wuli i bɛ taa partenaires ɲini wari kan ka bɔ yɔrɔ min na a bɛ taa bɔ yen nɔ ne ko mais ko bɛ kɛ cogo di ko mais ko est-ce que ale dɛsɛ kun bɛ yan ko est-ce que ale bɛ se ka dɛsɛ o la ko solution b'ale bolo no tiɲɛ la ko solution ye mun de a ko il va venir k'a bɛ solution da maliyɛnw tulo kan mais n t'a dɔn kɔrɔfɔ dɔ sen fɛ ni a y'a fɔ e de ɲɛna ko i n'a fɔ Kawujimi ye mun fɔ ko mɔgɔ t'i ka manakun bɛɛ fɔ est-ce que a m'o fɔ i ka kɔrɔfɔ la n y'o kuma mɛn dɔ da a y'o fɔ voilà k'a ko 8000 milliards bɛ sɔrɔ cogo min na ko n'ale y'o fɔ k'a bɛ se ka kɛ ko dɔ b'ale ka plan ta ka taa voilà ka t'o waleya bon Tchorno ne kɔni ye baarakɛla don kosɛbɛ c'est un patriote oui tiɲɛ a bɛ jamana in fɛ on peut l'aimer ou pas mais moi c'est mon grand frère j'ai beaucoup de respect pour lui et d'estime ne kɔni bolo n'a bɛ fɛ maliyɛnw ka taa voter a ye maa 8,8 millions bɛ liste électorale kan n'a bɛ fɛ olu ka taa voter a ye a kan ka na k'i sigi ni plateau kelen kan k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna ale bɛna 8000 milliards n'o ye milliards ba 8 ye a bɛ n'o mobiliser cogo di parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ mobilisation des fonds kɛ a bɛ mobilisation des ressources kɛ a bɛ bɔ yan nɔ a bɛ taga fɔ États-Unis jamana kan a bɛ taa fonds ɲini ka na n'a ye à travers sa fondation Empower Mali a bɛ investissement kɛ Mali la a bɛ école-sow jɔ dɔgɔtɔrɔsow b'a la a bɛ étudiants bila ka taa extérieur la a bɛ forages sɛnɛ mais est-ce que on a ta o ta Tchorno o wari o ni 8000 milliards u bɛ se ka da ɲɔgɔn kɔrɔ wa hali Côte d'Ivoire mun ye UEMOA et première puissance économique si je ne me trompe pas ani Sénégal ninnu est-ce que olu ka budget bɛ 8000 milliards bɔ olu yɛrɛ ka état budget bon 8000 milliards bɛna bɔ yɔrɔ min na Tchorno tiɲɛ la on a kɛ n'o ka ne kamana guwan n m'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ dɛ mais n kamana guwannen don an kɔni an bɛ dugawu de kɔni kɛ Ala ka président dɔ ye garisɛgɛ la amina o t'an ka fantanya bannen je faga mais maa dɔw bɛ jamana in kɔnɔ yan olu bɛ san ba hali u tɛ 40,000 sɔrɔ n'a fɔra ko 1 million bɛ di olu ma o t'o nɔgɔyalen parce que a ko ressources de b'anw ka jamana in kɔnɔ yan ko sanu b'an ka jamana kɔnɔ ko dugumajukɔrɔfɛnw caman b'an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ se ka anw nafa ka wari baden de dun anw ka jamana kɔnɔ yan a ko ten moi je pense que c'est important c'est-à-dire que ne tɛna fɔ n ko ye kuma mun fɔ k'a fɔ ko a tɛ se ka waleya yɛrɛ ne tɛ se k'o fɔ dɛ n'i y'a ye a y'a fɔ peut-être a bɛ se ka kɛ komi a yɛrɛ y'a f'i ɲɛna cogo min na k'a bɛ fonds a bɛ se ka fonds mobiliser pour que ka se ka waleya mais Tchorno il faut quand même pas oublier que an ka jamana in fana tɛ fantan jamana yɛrɛ n'i ye Mali ta k'a lajɛ n m'a fɔ n ko 8 millions 1 million bɛ se ka di bɛɛ ma dɛ mais n'i ye Mali ta k'a lajɛ Tchorno an ka Mali jamana recette
wari min bɛ sɛrɛ o Mali kɔnɔ Mali yɛrɛ ka ressources la n'i ko k'i ka a wariw réparti ka ɲɛ wallahi hali ni maliyɛn bɛɛ ma 1 million sɔrɔ an bɛ fɛn caman sɔrɔ donc il faut pas oublier que peut-être a bɛ se ka kɛ peut-être ale bɛna ni hakilina dɔ ye mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bonne gouvernance ye et au-delà de ça aussi comme a yɛrɛ filɛ nin ye mɔgɔ don mɔgɔ mun cɛsirilen don a bɛ wulikajɔ caman kɛ surtout à travers son ONG qui est Empower Mali a ye fɛn caman réalisé a ye école kɛ a ye mɔgɔw bila ka taga mais je ne dirais pas que a ye 1 million min fɔ k'a bɛɛ bɛ se ka kɛ dɛ mais caman kɔni bɛ se ka kɛ parce que an ka jamana ye fantan jamana tɛ fantan jamana tɛ wa an b'a dɔn k'a fɔ ko corruption kɔni o ɲɔ ɲalen don anw fɛ yen sinon Mali bɛ sɔrɔ mun kɛ n'a y'a sɔrɔ a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen n'a y'a sɔrɔ a bɛ taga a sira fɛ i bɛ taa ye k'a fɔ ko Thierno fɛn caman bɛ yen an bɛ bɔ o degun kɔnɔna la fɛn caman bɛ yen c'est à dire an bɛ se ka kisi mun ma quoi mais peut-être ale fana bolo comme a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na politicien de don i n'a fɔ Kajimu y'a fɔ cogo min na u tɛ n'u ka manangu ɲɛfɔ mɔgɔ ye i bɛ taa sɔrɔ ye kelen don ka programme dɔ bila sen kan n'ale kɛra Mali président ye a bɛ fonds minnu récolter a bɛ wulikajɔ kɛ ko minnu na olu fonds ani ni a sera ka yuruguyurugu fana kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la peut-être a bɛna se ka a kɛ sinon n'i y'a ta k'a lajɛ Thierno anw yɛrɛ ko terrain de vie ko Mali tɛ ko an maa minnu bɛ k'an mara k'u ka terrain de vie ko k'a dɔ bɔ a la mais est-ce que dɔ bɔra u ka terrain de vie la hali transition mun nana a fɔra ko réduction des trains de vie de l'État est-ce que dɔ bɔra la foyi ma bɔ a la donc a bɛ se ka kɛ peut-être n'ale nana ale bɛ se ka train de vie a bɛ se ka dɔ bɔ a la a bɛ se ka fɛn caman kɛ et au-delà de ça aussi il peut chercher de partenaires a ka baara kɔnɔna la mun bɛ se k'a dɛmɛ mais 1 million kɔni a kun ka di n ye ye yɛrɛ ka na o de ɲɛfɔ ɲɛna 1 million in bɛ se ka c'est à dire a bɛ se k'o fonds mobiliser cogo min na quoi. D'accord ni kɔni ye kumaba ye nka n'an y'a sɔrɔ don min na plateau ka ɲɛma an hakili la an b'a lajɛ ka tiga wɔrɔ ɲɔgɔn fɛ ka a ɲimi walasa faamuyaliw ka sɔrɔ o tɛ wa Jefa o don voilà e kun y'i da don ou bien t'a dɔn Jefa de y'a da don Mali ye ressources ko la k'a fɔ ko nous sommes un pays riche ressources caman b'an bolo ko ye yɛrɛ da don o la effectivement ressources caman bɛ Mali bolo mais à la date d'aujourd'hui Mali bɛ ressources minnu exploiter je pense que o fanba o ye sanu ye o yɛrɛ ça c'est à travers des sociétés étrangères contrat d'exploration ani contrat d'exploitation o de bɛ o société ninnu ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ et la plupart de ces sociétés u bɛ sociétés canadiennes de on l'a déjà dit sur ce plateau là Mali yɛrɛ normalement an bɛ mun sɔrɔ a tɛ tɛmɛ 20% kan je termine et ça c'est des contrats miniers qui ont été passés avec ces sociétés pour beaucoup d'années pour des années des dizaines d'années donc pour que un contrat modifié ça va devenir difficile parce qu'il y a des normes internationales à respecter parce qu'il y a des investisseurs qui viennent investir au Mali et ce n'est pas que le Mali à côté il y a le Ghana c'est un grand exportateur en fait moi je ne parle pas de la modification de ces contrats je parle pas de ça tu as parlé tout de suite et 20% tu es sûr que ces 20% là est-ce qu'il y a bébé tra Malidenw kungo de la sur les 20% là corruption ni yuruku les 20% sont très loin des 8 000 milliards. Je ne dirais pas que ça vaut 8 000 milliards, mais les 20% là, on a yéga pari n'yere tout ça. Le 20% qui est pour la société mounofo, au 20% mimbe sur Mali là. Est-ce que au 20% t'as Malien Congo là? Non, mais faut pas oublier que le contrat mounou y a signé. On nous met dos sur là. Wa, ça dit on nous bouka pourcentage voilà. Alors que 20% y a ta Mali à cacher de Congo, est-ce qu'il y a bétail? Donc, absika que peut-être n'a le nana. Même si n'a pas contrat une société canadienne in bolo, absika contrat tout bolo mais mumbe sur un Mali pourcentage est mounier. Vous les gars job ko de la casse au préserver ou absika fona mobiliser, c'est ce que j'ai dit. Il a fait à ONG ba bolo tout comme na, à fait un ba bolo tout comme na, absika peut-être lui-même il peut même trouver d'autres partenaires même. Munu besiga am na fa rekateme al canadien ka. C'est au Bepsikake, d'accord. Voilà. Oui, mais Jeffra, moi, ne me fera faire n'importe quoi. Jeffra, au famille. Tornou, les 20% là. Moi, je n'ai pas de preuve qu'à Foka bête Mali Keshukono. Je ne sais pas. Mais on est là pour les 8 000 milliards de hier ou bien pour parler de la corruption. Non, c'est-à-dire. Amega kumani yeka amega kumani yeka warikoi no mini jabi ay ne bana kumari e nyinga ko yala amega kumani yeka fende amega kumani yeka warikoi mais ne ko ngo ye mi fo ka be 1 million di ngo ne tisika fo ngo absika ke ngo il sera préférable que ye yere kana ko nyefo ngo mais ngo absika ke parce que ni anga jamana ta ka laje anga jamana soro mi ba anka soro mi yere be soro malla ni ko kika a bela jele la ta a temesira fe yuruku tala foi tala moi absika ki aba basé ni odi wa au-delà de ça il peut encore mobiliser kana ni wari wéro ye kana sinon yuruku ba nga fe ngono mo tse ko nié o bien
techniquement me fera un argument avec Agnès. Ali ye misali ta Kankou Moussaka. Non, Chorno, il est la main. Kankou Moussa nga sanu chama chekata. Na kunzo la ka sadu kundura ko mali be kum tosa. Et pourtant nyado oui. Chorno. Toi tu penses sérieusement que ni yé tarakata jo électeur malien nyakoro. Me fait awkata kala flinya ko voter ni kera président me million kelengli ni malien bema fait shibata santan shegina kata fo 100 kemela. Ni malien ina ko yé e be faire que chukodi au 8000 milliards qui correspond à 8 millions de maliens. Il va financement bo yoro jume parce que il y a programme qu'on a là, il y a ce qu'on appelle le chiffrage du programme. Il y a un programme de Meninkaoye. Voilà comment je vais financer ce programme-là. C'est comme ça que ça se passe dans tous les pays développés, en un pays démocratique, en un pays développé. Non, je termine. Mais j'arrive ça. Parce que s'il faut qu'à chaque fois que je non, mais j'arrive. S'il faut qu'à chaque fois que je parle, vous m'interrompez, je ne pourrais pas m'exprimer. Ok, vas-y. Moi, je dis juste que il y a un programme de chiffré. Il va faut me faire un men école hakejo men barrage hakejo me faire un projet financé me faire un million kiloni malien million chigi malien mo million chigi ma ce qui fait en tout 8000 milliards. Voici comment je vais le financer. Il faut recevoir un programme qu'on a là ni yé nana kana ki jo malien nyekoro ka fo bo ne be se ka financer parce que ressources Mali bolo parce que Kankou Moussa de la Mali sanuta katagana magan jamana ka Chorno toi tu penses que réellement ça c'est du concret ça. Donc on va y aller quel dalente yeka ko Kankou Moussa nga sanuta o ma nyama dalinda la ya san bayirika yi nyama katagana Arabie Saoudite jamana ka ayo sa mara non mais ça c'est trop léger donc e bolo tinyata non Chorno c'est trop léger anja bisa yé Kankou Moussa fo Chorno tiens do wa tinyata c'est ka bon yé ka prévu que Kankou Moussa de ay da ne ma faga ka non écoute-moi non nga ma faga ka ay kondo ka bi aka kuma do ka bi akuma na Kankou Moussa ay exemple ta Kankou Moussa ka mais nyama o bay dele tay yeka profo wala bay da mala Chorno ni yeka exemple Kankou Moussa de ane mo non je termine ça exemple tu ni yeka non ni yeka bon OK aka exemple do OK na exemple do Kankou Moussa ye aka exemple do wéré i b'a dɔn o ye mun ye n ka manakun bɛ n bolo n tɛ se k'a fɔ ne y'a fɔ maa wɛrɛ bɛ se k'a ta n'i ye ka manakun fila kɛra o de Chorno ne ma da ko in na k'a fɔ ko jumɛn donc non ne ma da ko in na ye ko a ka kɔrɔfɔ la bi k'ale delila ka jumɛn fɔ k'ale m'o kɛ ko mɔgɔw ka bɔ n'o ye a ko a bɛ ekɔliso dɔ jɔ a y'a jɔ i y'a ekɔliso baden jɔ Mali kɔnɔ Chorno a ye forage caman kɛ Mali kɔnɔ Chorno a ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka denmisɛnnin maa 50 bila ka taa kalan na a y'a kuma fɛn fɛn bɔ a da a y'a bɛɛ kɛ mun b'a yira an na a ko mun b'a yira mɔgɔ la mun na n'ale ko n'ale kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ale miliyɔn kelen ni ko mun na mɔgɔ bɛ du t'o la qu'est-ce que k'o ye koba ye a Chorno bi e taara ka taa ekɔliso mun filmer ni y'a financer Sibiriburu sɛbɛnni kɔrɔ kɔfɛ o ekɔliso o ye miliyɔn 30 de 30 d'après les informations que j'ai ko yɔ ye école 40 ɲɔgɔnna jɔ o école 40 an k'a bɛɛ kɛ miliyɔn 30 ye 40 multiplié par 30 ça fait combien 4 fois 3 ça fait 12 si je ne me trompe pas oui. Donc ça fait 120 millions an k'a kɛ yɛ ye forage minnu sɛnɛ Mali la an k'a kɛ den 100 forage kilo 3 millions 4 millions voire même 5 millions an k'a kɛ yɛ ye mɔgɔw bila ka taga ka bourse d'u ma bi j'ai entendu 40 ou bien 50 étudiants 50 étudiants k'a bɛna 22 fana bila ka taa OK donc an k'o bɛɛ kɛ c'est à dire que u ka scolarité bɛɛ kɔrɔ a ka bɛn 50 millions ma Chorno ni bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n tɛ tɛmɛ 2-3 milliards a cayalen donc vous pensez que mɔgɔ min ye 3 milliards financé bravo à Yé c'est un patriote parce que a bɛ taa financement ɲini kɔ kan ka na politicien caman t'o kɛ o Yé fait du concret le système américain a bɛ na on voit son impact parce que a bɛ na ni financement ye kuma dɔrɔn tɛ a bɛ kɛwale kɛ mais o kɛwale Chorno o ni 8000 milliards cɛ ka jan an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ni Yé ka prévu kɛra Kankou Moussa de m'o fie dɛ n ka manakun bɛɛ fɔ ayi m'o fie dɛ ne peut pas Chorno 8000 milliards il ne peut pas Chorno ni Yé ne peut pas mobiliser 8000 milliards c'est pas possible ne bɛ bɔ kuma la nin yɔrɔ Aïssa mais a fana bɛ ka fɛn dɔ ɲagami ɲɔgɔn na Chorno ne tun b'a fɛ ka yɔrɔnin dɔ de fitinin fɔ a ye quoi merci c'est bon merci donc a yira k'a fɔ Yé ka dalu b'a bolo nka maliyɛnw an kɔni ka waritigi a k'a dépanner banna Yé ko ten ni ala ye kalafili waati jira an na k'an ye kalafili k'ale kɔni kɛra jamana ɲɛmaa ye fantanya bɛ ban parce que k'a bɛna fɛnw jɔ jamana kɔnɔ ko miliyɔn 1 ka taa san 18 na fo san bɛɛ b'o sɔrɔ kalo kalo i kɛra faama i kɛra fantan ye i bɛ t'i ka miliyɔn 1 ta i ka mairie la mairie min b'i ka sigida kɔrɔ i bɛ t'i jɔ a la u bɛ ka miliyɔn 1 ta ka d'i ma i b'i tɔgɔ sɛbɛn k'i ka signature kɛ ka taa di yɛrɛ Chorno n teri dɔ ye n ci Yé ma ko n k'a fɔ a ɲɛna ko fantanya b'ale la ko
non sujet voilà ko fantan balé là ko aba ñini yefé ko 1 million ko ka a 500,000 avancé dama ko 5 bala ko ye ne ra fo ye ye gara président muna bi se ka avancement damine voilà ko wa keme avancé ka ñina santa ke an go laje pour que kangalo to mo da kono quoi o ko ça donc ye ala ka barka do yela faso jola ko no quelqu'un soit ale ko ngiram politique ma fole mam carrière kan bo de ba ala anda ma del kan ñoo na folo ko mam yen fo bravo aye ala ka ye garsiga albi ala ka kala ñunu sabati nambolo la malien ameta sujet kun zabanana o jumenye o ye voiture de police brûlée et échauffourée à Chikoroni o makewa ko kera weekend na malien ni wana kera kabako belebere 17e arrondissement anyo de mai korofowla amna klaka dabali ba Musa wele Musa kumbi keneka nga anya munye kabako do demsenu munye Chikoro demsenu ye hippodrome na ado ye welelu ke nga ma saka kene soro nga ko kun diminero ka foko polisu kumbi do gende la o do gen sababu la ko utara petni do ta ko petni ka fatwa ame do ke petni demsendo ala ka hinana ala ka dawron nema ako chien ala ka bangi ningera sigidala kono mo ka korofoy nga akli la polisu fana korofo wara fo nga ngon nana ka fo manga kum boyana fo gabakuru filu nana boala polisu fana kumbala ka tir ke sans fait oui ka tir ke sans fait tir de sommation wala ko ke sans fait la ka se ka laje ka jama yereke ou ka jama yereke donc je pense que an nana etukuni jala u mobile fla jini polisu ko mobile fla u yo jini donc amba laje dabale ba musa ko ngafuni weraw chama soro ko kan ama laje entre temps kale wele adaga douala mais ni ngoy ngera je pense que ni ke ko flana e ni ma fli docker amdalay mungera amdalay o kokoni e munyanga procureur Touré ale kota asen flala atege flala plutôt wala saka seka bara nunu ka sabati ka nyana ngalodo akira sababu ye police munu yere kumbi aso akokono lu chamantara e kasola ala donc je pense que ni konunu akela chogo di exactement parce que anye version chama meaka nga dabale ba Musa bisonga ambo filla inshallah e wala sa e anga familial sura Musa salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah tarbashi tila dabale ba Musa oui ça va chorno melatano somo wakina koni oui ça va alhamdulillah ko mungera shikoroni amake juma temene ya o angoni ya e nege kanya mugani kele fuka se mugani flama watu kun durle do shikoroni ouais exactement mun de kera parce que anye version chama me ni ma fle doko ko no ko polisu ko no ko ukmala ka munge ka tigi ku shulendo ko tigi ndado o tigi de tara tanwa polisu ya tanwa ma jama ko dimina foka tasma bla polisu mobile flala exactement mun de kera dabale ba Musa oui to mo bi fo d'abord ka mangara fo ka gifra fana fo no watina kan la jabaro bela jelen fo ina fiya fo tuga muna précisément jumado nege kanya muga ani sababu watula ama ira ka fo ina fo la dala commissariat de police du 17e arrondissement olu beto ka patrouille ka munu salo buluda hippodrome konana ani Chikoroni yoro dola ka la gena soro kutuku kalaute wudo konana donc maintenant ka précision min di mogo ma parce que mogo bala confusion kala d'abord Chikoroni ale be commune en fait hippodrome 2 allez vers commune 2 fait donc maintenant 17e arrondissement B hippodrome 2 de Konan donc 17e B commune 2 de fait mais ou beto ka boka tra Chikoroni zone Konan parce que yoro do beni no yoro mu ni sikana ba yoro la pousse ou beto ka boka tra patrouille au patrouille de sembe am se ka fo ou mobile do ni Land Cruiser Gemando ou mobile tiki fie kaka jo ko mobile tigi fiele na kuma mina yanga to aka jo kai aka mobile viti jigi aye polisu doya ka soro ka fuma ko utate aleko wala ko polisu ta nyonte aleko écoute nyonta ko chulita donc maintenant allez de ce ko onya fo ça comme ako be sena aka meta me masa abnu ta Musa o ma jami yon jami ta Musa che ifala ma bire no come ya fo sa ko yere be ta fana jami merci Musa ili cheri bara jagata am yon to tourner là angata donc a tourner tourner de chorno am se ka fo Land Cruiser tingu ye again
parce que an bɛ wagati min na ko sisan jamana bɛ lahala min kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ c'est normal a ka dɔn fɛn min don donc olu ye a faamu o cogo de la donc maintenant u tugura mobilitigi nɔfɛ u tugulen n'a nɔfɛ mobilitigi kɔni ye sentigɛnin ta o kɔnɔna na u donna kari kɔnɔna dɔ la o kari dibi de tun bɛ kari in kɔnɔna na donc o kɔnɔna na sisan an bɛ se k'a fɔ sifinnaka dɔ bɛ yen nɔ ni a si bɛ san 13 ɲɔgɔn na denmisɛnnin don bon k'ale kun cira ka taga sanni na butigi la donc ale tɛmɛtɔ la land cruiser tigi ko u ka mobili de ye a tan ko ka mobili de y'a tan land cruiser tigi de ka mobili de y'a tan mobili min tun b'a la ka gɛn o mobili tigi ka mobili de y'a tan Allahu akbar donc mobili tigi ka mobili kɛlen na k'a tan comme Musa ni tilala ɲininkaliw bɛ yan dɛ il n'y a pas de souci policiers ka mobile ma policiers minnu b'a la ka gɛn olu ma girin ka den ye quoi donc maintenant olu continuera mobile nɔfɛ u continuer la mobile nɔfɛ u selen na zone de recasement fanfɛla na an ye kunnafoni sɔrɔ cogoya min na mobilitigi ninnu ye mobile bila u sɔrɔla ka u yɛrɛ ɲɛ mais u taara ka téléphone to mobile kɔnɔna na donc policiers ye gɛnni gan bon u tilara ka taga kelen minɛ tɔgɔnɛnɛ o taara minɛ fɔ Binabugu donc maintenant population kelen na ka den su dalen policiers dun ka mobile de tɛmɛna sisan parce que policiers de bɛ remarquer fɔlɔ donc maintenant mɔgɔ fɔlɔ minnu y'a ye automatiquement olu y'a bila u kun la k'a fɔ ko policiers ka mobile de ye den faga donc directement olu taara commissariat la ni o ye 17e arrondissement ye olu yɛrɛ bɛ se yen nɔ wagati min na o tun y'a sɔrɔ équipe de patrouille yɛrɛ ma se yen fɔlɔ mobile min taara patrouille o tun ma segin ka se yen fɔlɔ o yɛrɛ tun ma se yen fɔlɔ parce que o tun bɛ gɛnni de la donc maintenant u nalen na maintenant u ye chef de poste sɔrɔ ni o ye adjudant Sumayila Sanogo ye o ni ale kumana wagati min na u bɛ kuma na jama nana caya dɔɔni jama cayara finalement kelen kɔni ye jagɛlɛya sɔrɔ o ye kabakurun dɔ de ta ka kabakurun gosi o yɛrɛ ka mobili kun adjudant min jɔlen bɛ n'o ye chef de poste u y'o ka mobili vitre fɔlɔ de ci donc o ka mobili vitre cilen na maintenant funteni bonyana jama minnu bɛ yen nɔ o murutira bon policiers nombre min kun bɛ yen nɔ o kun ka dɔgɔ parce que objectif kun ye min ye i n'a fɔ an ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na mɔgɔ fɔlɔ minnu nana ko dɔw tun bɛ u cɛla ko k'a fɔ ko a police ko mana kɛ fɛn fɛn k'a bɛɛ bɛ ban bi voilà o ko kuma tun bɛ dɔw da kɔnɔna na bon maintenant ninnu kɔni y'u ka disposition ta ka kɔnɔna sécuriser pour que mɔgɔ kana se ka don kɔnɔna na ka taa tiɲɛni kɛ bon ni mɔgɔ ma don kɔnɔna na ka taga tiɲɛni kɛ dalala na mobili pick-up 2 jɔlen tun bɛ da la u ye tasuma don o pick-up 2 la o pick-up 2 kɔni bɛɛ jenina Allahu akbar parce que an yɛrɛ bɛ se nɔ wagati min na an y'a sɔrɔ tasuma bɛ mobili la mobili kɔni olu jenina ka ban pewu sapeur pompier bɛ na wagati min na a y'a sɔrɔ caman jenina la mobili kɔni tun tɛ se ka foyi kɛ tuguni donc maintenant o kɔfɛ tuguni pick-up 2 kɔfɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na mobili fɔlɔ min vitre cira o fana kɔfɛ tuguni u ye policiers ka mobili 2 fana tiɲɛ tuguni donc mobili min tiɲɛna ka kɛ n'a wale a bɛ taga mobili 5 ɲɔgɔnna la mobili 5 de tiɲɛna mobili 5 de tiɲɛna mais pick-up 2 in olu de ta tora mɔgɔw kɔnɔ parce que tasuma wulila olu la Allahu akbar tasuma wulila olu la bon maintenant jama cɛyara finalement tir de sommation kɛra pour que jama bɛ se ka disperser cogo min na i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na mais mankanba minnu tun bɛ ka kɛ yen nɔ fana a bɛɛ fana tun tɛ marifakisɛ k'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna gaz lacrymogène o fana cili mankan caman fana tun bɛ a la kosɛbɛ n'o ye ɲɛnaminimafɛn ye ɲɛnaminimafɛn voilà gaz lacrymogène o de tun b'a ci jama na pour que ka se ka jama disperser ka taga bon tir de sommation damadɔ kɛra mais a fanba tun ye gaz lacrymogène de d'accord donc maintenant nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛla na ka bɔ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ policier directeur régional ale déplacera ka na sur le terrain bon ka na fara commissariat mɔgɔw kan u ye renfort wele ka na renfort nalen na maintenant u sɔrɔla ka kuma ni jama ye ka mɔgɔ minnu seginna déjà olu ma se ka na yɔrɔ sɔrɔ tuguni tɔni minnu bɛ yen nɔ u ye olu la olu négocier pour que olu bɛ se ka taga cogoya min na bon après dugutigilakaw ni o ye Sikɔrɔni dugutigilakaw ye ani commune 1 mairie mɔgɔw olu fana bolila ka na kɛnɛ kɔnɔna na parce que olu de bɛ se ka kuma dugudenw fɛ k'u dusu da joona donc olu ka intervention kɛra sababu ye ka jama dusu faga kosɛbɛ donc dusu fagara u sɔrɔla ka ko ɲɛɲinini daminɛ parce que ne version min fɔ sisan o kuma de tun fɔra ne tagara ka taga kunnafoni ɲini wagati min na mais pour que kuma ka sinsin an bɛ se k'a fɔ dugutigilakaw ni alimaminakaw ani mairie mɔgɔw olu tilara ka taga a ko ɲɛɲini fana a bɛ cogoya min na n'a y'a sɔrɔ polisiw ka mobili de ye fagali kɛ walima n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu tun bɛ ka jɔ olu ka mobili nɔ don donc olu ka sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛla na ka bɔ yen nɔ a jateminɛ y'a jira k'a fɔ ko minnu tun b'a la ka gɛn olu ka mobili de ye den tan donc minnu bɛ ka gɛrɛ olu ka mobili ye tanni kɛ olu ka mobili de ye tanni kɛ
Allah. Donc an se k'a fɔ a ko kɛra o cogoya in na bon maintenant kelen min minɛna parce que n y'a fɔ Gutara kelen minɛ fɔ Binabugu o min minɛna ka bɔ Binabugu ale ɲininkalen na ale sɔrɔla ka tɔ ninnu bɛɛ ɲɛfɔ parce que u mɔgɔ 3 de tun bɛ mobili kɔnɔ mɔgɔ 3 tun bɛ mobili kɔnɔ muso 1 ani cɛ 2 donc maintenant tɔ 2 olu ma ye muso 1 ni cɛ 1 olu ma ye donc maintenant tɔ kelen dɔ min kun bolila o minɛna ale y'a ɲɛfɔ ale yɛrɛ ka explication na u bɛɛ ko a bɛ i n'a fɔ ɲɛnaminimafɛn tun bɛ u bɛɛ kɔnɔ ɲɛnaminimafɛn tun b'u kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ u falen de tun bɛ mobili kɔnɔ ɲɛnaminimafɛn e ko jumɛn tun b'u kɔnɔ ɲɛnaminimafɛn ni o ye fɛn min bɛ hadamaden bɔ cogo la a Tarawelelakaw bɛ mun min ta ani Danbelakaw exactly c'est ça tiɲɛ don donc maintenant yirala k'a fɔ ko u tun tɛ u yɛrɛ bolo bon o kumaw fana sɛbɛnciyara tuguni min i k'a dɔn k'a fɔ min tun b'a la ka mobili boli o yɛrɛ fa nana kɛnɛ mobilitigi nana kɛnɛ kɔnɔna na mobilitigi nalen na ale yɛrɛ ye kuma yafa ko k'a fɔ ale bɛ jigin a den na parce que den tun bɛ kɛwale dɔw bɛ den na kɛwale minnu ni a tɛ mɔgɔ kunkɔrɔta donc voilà kɛwale dɔw b'a la minnu tɛ mɔgɔ kunkɔrɔta k'ale ye kanga da ɲɛna a mɛnna a ka fara nin wale ninnu ma ale yɛrɛ ye o kuma ninnu fɔ ka sɔrɔ ka i k'a dɔn k'a fɔ yafa deli a ye yafa deli i k'a dɔn k'a fɔ banbagatɔ somɔgɔw fɛ k'a fɔ baara minnu kɛra nin ye kumasuluko don kunkɔrɔta ko tɛ donc an bɛ se k'a fɔ pratiquement ko la belebeleba ye nin ye mais polisiw ka ɲɛmɔgɔba ni o ye directeur général ye ale ye délégation formée fana ka fara 17e arrondissement commissaire kan ni o ye commissaire divisionnaire Awa Sinɛnta ye donc u farala ɲɔgɔn kan ka taga banbagatɔ ka so très bien ka taga duwawu kɛ du kɔnɔna na ani ka yafa deli mɔgɔ fɛ parce que munumuna ɲɛ o ɲɛ ma hadamaden ni de bɔra tiɲɛ don voilà donc maintenant a ko tɛ taga o kɔ o kɔni an bɛ se k'a fɔ kunnafoni na belebeleba minnu bɛ yen nɔ a ko kan min bɛ se k'a fɔ nin waati na o ye nin ye wa polisiw ka syndicat fana y'u cɛsiri a la kosɛbɛ ça il faut le mentionner également d'accord olu fana taara walasa u bɛ se ka taa kuma a ko kan comme i ko ko ɲininkaliw bɛ yen mais Musa ɲininkaliw bɛ yen rapidement ɲɛmaaw ka fɛn k'i ɲininka parce que i ye kuma damadɔ fɔ an bɛ fɛ ka olu pour que o kuma ninnu ka préciser ka ɲɛ bon o de ka d'an ye kosɛbɛ quoi donc ɲɛmaa kɔrɔfɔ b'i bolo ok Moussa bonsoir ça va oui ça va Mara ok merci beaucoup en fait ne ka ɲininkali fɔlɔ e ko a yirala k'a fɔ ko mobili mun tun bɛ ka gɛn o de ye petini tan n'est-ce pas mais policiw ka communiqué kan ne y'a kalan ils n'ont pas mentionné ça policiw m'a fɔ k'a fɔ ko polisi mobili maa tan k'a fɔ ko policiw tun bɛ ka mun gɛn ko de y'a ta u ko ko c'est à dire que u tun bɛ course poursuite la course poursuite c'est à dire que u tun bɛ ka ɲɔgɔn gɛn polisi mobili tun bɛ ka u ye mɔgɔ mun fiyɛ ko k'a jɔ polisi mobili tun bɛ ka o gɛn ko o gɛnni de hukumu kɔnɔna la ko petini ko mobili taara ka taa tan k'a bɔnɛ a ni na mais o ma précision di a kan m'a fɔ polisi mobili don m'a fɔ o précision ma di communiqué kɔnɔna la donc o ye kelen ye n'o y'a sɔrɔ ni Musa ninnu ka version a ye mun fɔ si c'est ça la vérité pourquoi la police n'a pas mentionné cela kelen filanan n'o y'a sɔrɔ mobili mun bɛ ka gɛn n'o de ye petini tan pour quelle raison la population se soulève pour que ka taga polisi mobili fila jeni sachant que polisiw hali n'o y'a sɔrɔ n'u ye gɛnni kɛ mais olu ma petini tan k'a faga mais k'a fɔra ko dugu jɛlen de ko bɔ kɛra a kalama o de ma kɛ yan non parce que depuis le soir ne ye témoignage dɔw ye mun b'a jira depuis le soir voilà mobili yɛrɛ depuis le soir je sais depuis le soir ne yɛrɛ ye image sɔrɔ ne yɛrɛ tun ka taga mais ne ye image sɔrɔ mais a fɔlen de ko dugu jɛlen k'o de ɲɛfɔlen kan ɲɛma ye Musa ko dugutigilakaw yɛrɛ ye wuli ka jɔ k'a la kan n bɛ se ka walawala kɔni vas-y donc ça veut dire que jeunes ye bisigi de ta ka ɲɛsin polisiw ma dans ce cas bon allez-y Musa kɔrɔfɔ Musa bolo donc Mara n bɛ se ka jabili kɛ voilà donc maintenant i ye yɔrɔ fɔlɔ min fɔ ni o ye polisiw ka communiqué ye an bɛ se k'a fɔ esprit min b'a la polisiw yɛrɛ bɛ se k'o développer mais anw ka ne ka faamuya ye min ye directement c'est-à-dire ils ont voulu jouer à l'apaisement parce que enquête dayɛlɛlen don donc ni direction ko k'a bɛna communiqué kɛ cogo dɔ la c'est comme si c'est une prise de position donc maintenant a bɛ se k'a fɔ duwawudon ni fɛn ninnu olu tɛna faamuya parce que a fɔ ko ɲɛmɔgɔya olu yɛrɛ fana ɲɛmɔgɔya somɔgɔw fana ye prise de position k'a la bon maintenant a yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ communiqué kɔnɔna na tuguni u y'a mentionné k'a fɔ ko enquête dayɛlɛlen don pour que yelen bɛ se ka d'a ko bɛɛ kan cogoya min na donc maintenant enquête dayɛlɛlen don enquête kɔnɔna kumaw de ye nin ye sisan enquête ye min yira o de y'a prouvé k'a fɔ polisiw ka mobili ma tanni kɛ mais mobilitigi min tun b'a la ka gɛn u ka mobili de ye tanni kɛ bon maintenant seere minnu bɛ carré kɔnɔna na fana ni o ye Sikɔrɔni kinamɔgɔw ye
olu fana ye o ko bɛɛ lajɛlen sinsin olu y'a yira k'a fɔ effectivement polisiw ka mobili ma tanni kɛ mais Land Cruiser jɛman de ye tanni kɛ mais population y'a ta dusu de fɛ ka taga cɛnni kan parce que caman taara ka taga commissariat jeni olu yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ wale min kɛra parce que voilà olu yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ wale min kɛra tellement que mɔgɔ dɔw ni cɛlen don mɔgɔw ni cɛnni don jama taara ka fara ɲɔgɔn kan caman taara ka taga cɛnni kan parce que ne yɛrɛ bɛ se commissariat da la waati min na mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u y'u ɲininka yɛrɛ k'a fɔ olu yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ u sera yen cogo min na u t'a dɔn k'a fɔ fɛn min kɛra yɛrɛ ka se nin nɔ mɔgɔ polisiw don dɔrɔn mɔgɔ énervera dɔrɔn u tagara mɔgɔw dusu kasilen don bibi voilà dusukasi ka baara de don quoi sinon bɔ kelen n'a kalama kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ caman taara ka taa mobili jeni u nimisara kɔfɛ u nimisara kɔfɛ parce que u y'a faamu k'a fɔ effectivement baga kɛra polisiw ka mobili ma d'une part parce que k'a fɔ ko mobili de ye tiɲɛni kɛ direct la o de ye ko in na gɛlɛma yɔrɔ ye polisiw ka mobili nɔ tɛ mais Land Cruiser min tun b'a la ka gɛn o de nɔ don fana Thierno mais yɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ min kan ka mentionner kɔnɔna na peut-être n'a y'a sɔrɔ o fana ye dugukɔnɔmɔgɔw énervé parce que c'est vrai polisiw ka mobili ma se a ma Land Cruiser de sera a ma an ye kunnafoni sɔrɔ cogoya min na mais yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o bɛ mɔgɔ sera an bɛ se k'a fɔ juin kalo tile 23 san 2021 polisiw ka ɲɛmɔgɔya so mɔgɔw ye note de service dɔ bɔ k'a ɲini polisiw fɛ k'u kana mɔgɔ gɛn dugu kɔnɔ tuguni Lafiyabugu événement tɛmɛnen kɔfɛ min kɛra juin kalo tile 22 donc maintenant an bɛ se k'a fɔ c'est vrai ni polisiw ka mobili ma s'a ma mais polisiw ka gɛnni de y'a to nin yɛrɛ ɲinibagatɔ tagara se mɔgɔ ma voilà donc polisi mobili tɔgɔ kuma tɛ se ka bɔ a la peut-être n'a y'a sɔrɔ o fana ye population tɔ énervé ka ɲɛsin u ka kɛwale ninnu ma peut-être tɛ dɛ o de don ah ok donc an bɛ kuma fɔ k'an tɔ to ok merci beaucoup Moussa ala ka dugu ɲuman jɛ merci Thierno merci Djefaga merci Mangara voilà donc je pense que c'est clair mɔgɔ ye nin faamuya entre temps an bɛ don Choguel Kokala Mayiga marabolo ɲɛma ko je crois bien ko kiki fruit kiki kɔrɔta a ta tɔgɔ don ye bon comme ne ta tɛ an t'a tigi k'a dabileni ka di kojugu nka n k'a ɲa n'a ye marabolo ɲɛma n y'a bɛɛ min k'i to dɛ ne y'a dabɔ a kama dɛ n nana ni den kelen de fo ni yafara ma a tɔ bɛ yen e nana ni den kelen de o nin ye dabileni kura de ye ko kiki fruit et donc dabileni b'a la zira b'a la a nɛgɛjuru sira ye 75 23 53 57 dabileni nɔnɔ de bɔ mɛ k'a dun ka sukaro dumanw k'a la ka di ala ka barika don kiki fruit la donc nin waati in na an bɛ taa ɲɛma ko docteur Choguel Kokala Mayiga hakili la n'a jaw kan ka bila technicien b'o fɔ an ye ko a ye interview dɔ kɛ a b'a kalama k'a fɔ logement social ko a ko tun kɛra kata banani an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na logement social ko kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye le colonel Assimi Goïta u y'a lajɛ k'a fɔ ko mun ye commission yɛrɛ k'a bɛna ci a ko bɛɛ bɛna jɔ anw kɔni nana ye kɔsa in na k'a fɔ ko commission kura ko o sigira ne ma fili k'a ɲɛmaaya de la ministre yɛrɛ ka n t'a dɔn secrétaire général je ne sais pas k'a dira ka mɔgɔ dɔ ma si je ne me trompe pas ministère la mais entre temps on a entendu aussi k'a fɔ ko tile 40 dɔɔni de bɛ yen walasa ka se ka ko ninnu bɛɛ sigi sen kan tile 45 tile 45 donc ko fana ye kabako ko belebeleba ye nka mun ye mɔgɔ dabali ban ni o ye marabolo ɲɛmaa ye marabolo ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la a ye fɛn caman fɔ an b'a ɲini an lamɛnnibaw ani an filɛlibaw fɛ an ka jɛ an ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. D'avoir attribué des logements sociaux à vos proches. Bon, vous savez, à un moment donné, ma tête était mise à prix. Chaque 2 mois, on invente quelque chose. Il y a les opposants à la transition, disons certains, oui, c'est même les assises nationales. Ils ont dit c'est les assises de Choguel, c'est les assises de la division. Ça, c'est une stratégie de diabolisation qui est élaborée depuis Paris avec des relais. Donc, vous n'avez rien à voir. Je n'ai rien à voir avec cela. La preuve, c'est qu'immédiatement, quand on a vu le matin, j'ai convoqué le ministre pour lui dire que je vois des choses dans la presse. Le ministre était lui-même surpris. Et la décision a été prise par le ministre de corriger. Il dit c'est très simple, pour que ça soit très clair, je vais dissoudre la commission, mettre une autre commission pour voir plus clair. Toutes les attributions non conformes, sur 1200, 1500, je crois qu'il y a 5 ou 6, nous allons vérifier les circonstances dans lesquelles ces attributions ont été faites et les choses seront faites de façon transparente. J'ai applaudi au ministre, j'ai dit voilà ce que nous demandons, la transparence. Mais on parle d'une enquête qui aurait été ouverte par rapport à ce dossier. Mais bien sûr, l'enquête continue. La commission est dissoute, le ministre va mettre une nouvelle commission, l'enquête va continuer. Les quelques personnes, je dis c'est un petit nombre de personnes qui sont mises en cause. Est-ce que
c'est de façon frauduleuse, est-ce qu'ils n'ont pas rempli les conditions administratives nécessaires? Mais est-ce que vous connaissez les personnes mises en cause? Non, j'ai vu des personnes dans la presse, j'ai même vu le nom... Est-ce que vous avez un lien avec Non, j'ai vu le nom de ma fille, ce que je leur ai dit. Ce que j'ai dit au ministre, je ne connais pas comment elle s'est retrouvée là-bas. Elle s'est mariée depuis 6 mois, elle n'est pas chez moi. Elle est avec son mari, ils vivent comme tous les jeunes couples dans une chambre entrée couchée. Et je ne sais pas comment ça s'est retrouvé. J'ai dit au ministre de faire les vérifications nécessaires. Est-ce que vous pensez que dans cette lutte où je suis, avec les idéaux que je porte, je vais me hasarder à aller dans des affaires comme ça? Mais il est possible que des gens, pour me piéger, soient allés voir ma fille. Peut-être naïvement, on lui dit, bon, il y a des opportunités. Elle, c'est une malienne, elle fournit ses papiers, on lui attribue ça avec l'objectif précisément d'avoir son nom sur la liste. Mais les enquêtes vont prouver... En tout cas, on verra ce que l'enquête donnera. Sur 1500 personnes. Et puis du reste, ceux qui ont engendré ce débat, la plupart d'entre eux, c'est des jeunes que je respecte, ceux qui sont sur les réseaux. Mais la plupart de ceux-ci, beaucoup, c'est à travers les logements sociaux qu'ils ont été logés par les anciens gouvernements. Personne n'a trouvé à redire. Il y a des véhicules 4x4 qui appartenaient à l'État. Il semblerait qu'ils ont été donnés à des jeunes qui soutenaient la fameuse affaire des logements sociaux. Voilà, ni watina ni Dr Shogel Kokala Maiga aleka korofo ni o anga marabolo nyamgo e ni watina menyashi alibi nyama ma nyama akila ibora ka korofo nous lame et tu penses que comment vous nous voilà ro et avec la tête Chorno tiens là bifu ki barkada ili cheni baraji injai jata ba odo machama bito ka kuma tenguna bonya bo konna la karama bo kono vraiment akarini suina Shogel ko kuma no nga premier ministre nga fuli ba yoro nga bonya ba yoro iga marabolo nyama ko marabolo nyama o de nyogon don ale mali marabolo nyama e je fera iga marabolo nyama e donc ba nyini fe iga figa marabolo nyama e aga kuma mali marabolo nyama ka ok on te bâcher boy plateau dans ma belle kama voilà donc mais ha nyini ge auditeur fait ni chien pour les nyama e ga bole kuma la ni chien ah c'est dans les barons non chorno bolite nye bonya de dam non mais kuma ta mais kuma no la été so bonya ga semene ba bonya kai bonya de dimanche voilà un honneur ne se refuse pas non mais problème ta la kai bonya de dimanche oh comment et c'est vrai yemu fo anye interview la mais interview mindo anya ye anga marabolo nyema no Shogel Kokala Maiga aye ñiningalu konna la journaliste ke nana kana tenguli kala munye logement sociaux kibariyaw ye ni logement sociaux ta ka lajɛ do muna lisi bora mamunu bora ka kuma caman fɔ o ya anw ye anye fɛn caman fɔ ne yɛrɛ fɛn caman fɔ ne ko anye ibeka fanga kɛlɛ yan k'a fɔ ko yurugu yurugu ani fɛnw de kɛra o de kɛra sababu ye ni an o fanga in bi ngo an tɛ se ka on peut pas faire du IBK sans IBK n'a ma ɲa k'a fɔ ko kɛlɛ dɔ kɛra ko fɛn dɔ ka taga ka bɔ yen ni o taara a man kan tuguni wale kɔrɔ minnu n'u tun bɛ sabati olu wale kɔrɔ ka tila ka kɛ ne yɛrɛ o kuma caman fɔ an ye fɛn caman fɔ a kan ala nana kɛ an nana ye tagalen ɲɛfɛ mun ye Asimi ye n'o y'an ka président de la transition ye colonel Asimi Goïta ale nana fɔ ko mun ye wale in ye ko k'a suspend fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an nana ye tuguni k'a fɔ ko u y'a abrogé yɛrɛ définitivement o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko tilali mun kɛra ko a bɔra a ma tilali mun kɛra mun y'a bɔ a ma parce que anw bɔra ka fɛn dɔw fɔ bon ne ye marabolo ɲɛmaa ka kuma ta k'a lajɛ n'o ye Shogel Kokala Maiga ye a b'a fɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la k'a fɔ ko mun ye logement sociaux ko in ye ko maa minnu bɛ bɔ ka kuma caman fɔ u bɛ fɛn caman fɔ logement sociaux in dili la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a maaw dɔw bɛ yen minnu ni régime kɔrɔ olu ye sow sɔrɔ a la wa o tɛmɛnen kɔfɛ fana tuguni ko u ye mobili 4x4 b'u bolo k'u bɛ boli a la bon Chorno a bɛ se ka kɛ a kan bɛ maa wɛrɛ ma sinon ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne ma logement sociaux sɔrɔ a la ne ma 4x4 sɔrɔ a la mais ne y'a kuma fɔ parce que i n'a fɔ ale Shogel yɛrɛ bilala M5 RFP comité stratégique ɲɛmaaya la cogo min na ka IBK ka fanga bi ko parce que an mago bɛ Mali kura la o Mali kura in de nɛgɛ bɛ ne la parce que a fɔra de ko an bɛna baara kɛ ni changement de donc o changement de hukumu kɔnɔna la wale mun kɛra n'a ma kɛ wale ɲuman ye anw bɔra ko o de fɔ parce que anw mako bɛ changement na sinon ni fɛn dɔ fɛn ma di anw ma régime kɔrɔ la o yɔrɔ kɛra o tɛmɛnen kɔfɛ a kumana a den fana ka ko kan a ko ale yɛrɛ denmuso fana tɔgɔ yera ko in na
ko a furulantaro ko il y a 6 mois ou bien combien ni ma fili aka korofo la aba ira ka foko ona che yere kube ina fo jeune to be furutu ko mina kube chambre entre coucher de konnala c'est-à-dire entre coucher kubo de konnala maintenant ko ni aka korofo ta aba aka korofo konnala iba famia ka foko a den to selmi kera konnala do werete aka korofo la aba ira ka fo mado de kera sababu ye maudo de kera sababu ye munu nye wuliga jo sabata ale den no fe wala sa minye ale denye o dogo ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ ni lisi ngono parce que en réalité u tɛ k'ale den ɲini dɛ u tɛ k'ale den ɲini mais u bɛ k'ale de ɲini indirectement parce que n'o tɔgɔ bɔra la sisan a bɛ fɔ ko ko Choguel yɛrɛ den tun bɛ fɛn kɔnɔna la donc o bɛ kɛ fɛn ye malidenw ka danaya mun b'a ale kan c'est à dire que o bɛna dɔ bɔ o la Thierno ne mago bɛ yɔrɔ mun na Choguel ko kala Mayiga jamanadenw ka confiance b'a kan bɛɛ lajɛlen sɔnnen don a ma bɛɛ ko ko baarakɛla don bɛɛ ko ko an bɛ wagati min na i ko bi ani Asimi ko mɔgɔw ka danaya b'u kan wa u bɛ ka baara kɛ wa anw yɛrɛ b'u soutenir ni mun kɛra parce que soutenance mɔgɔw bɛ fɛn dɔ de confond Thierno n bɛ transition dɛmɛ o ye tiɲɛ mais i kana transition dɛmɛ nkalon kan ni wale dɔ kɛra wale mun tɛ tiɲɛ a ka kan i k'a fɔ parce que maa dɛmɛ mɔgɔw bɛ min kɛ maa dɛmɛ o tɛ maa dɛmɛ ye maa mun ni a tigilama n'i ye ɲuman kɛ a b'a fɔ n'a ye juguman kɛ i bɛ bɔ k'a fɔ ko Kari Masina i b'a fɔ ko Kari Masina i ye nin min kɛ nin ye fili ye a man ka kɛ tan sinon n'i y'a kɛ tan an bɛ segin kɔ ou bien soit kɔlɔlɔ b'a la kɔfɛ donc o tigilama a bɛ fɔ ko o tigi de b'i fɛ wa transition ye an b'a fɛ bi an b'a fɛ sini moi à la place de Choguel Thierno ne tɛ nin question in répond yɛrɛ ni ne de tun bɛ Choguel place la ni e tun ye ne ɲininka nin na k'a fɔ ko logement sociaux ko kibaruya mun n'a waliyara ko ne hakilina ye jumɛn ye Thierno ne tɛ bɔ k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka kuma fɔ ko namara kɛra la a bɛ tan ko olu tigilamaw ye maaw ye maa minnu ye c'est à dire que maa minnu ye wale dɔw kɛ régime tɛmɛnen olu minnu y'a bénéficier ne t'o fɔ ne bɛ se ka journaliste kɛ jaabi ni fɛn mun ye b'a dɔn n b'a fɔ journaliste kɛ ye dɔrɔn a ko waliyara min kɛra sababu ye commission mun sigira ni o ye attribution kɛ o commission an y'o wuli ka bɔ yen ka ban donc enquêtes bɛ sen na mun kɛra maa minnu kɛra sababu ye k'a wale in kɛ enquêtes bɛ sen na ni bɔ kɛra kalama maa minnu don ni tɛgɛ dar'u kan u bɛ bila ka taa sariya ka bolo k'a banna Thierno Choguel ka réponse moi à la place de Choguel n ka réponse y'o de mais n tɛna k'a fɔ ko n bɛna kuma k'a fɔ maa dɔw bɛ tan maa dɔw bɛ tan d'autant plus que mɔgɔ n'i kɛra jama ɲɛmɔgɔ ye surtout anw bɛ wagati min na i ko bi an bɛ wagati min na i ko bi an bɛ camancɛ fanga de la a camancɛ fanga mun de laɲinina a fɔra ko maliden bɛɛ k'i ɲɛsin c'est à dire an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maliden jugu tɛ yen maliden ɲuman tɛ yen an bɛɛ ye maliden de parce que n'i y'a mɛn ko juguya ni ɲumanya Thierno o y'a ye aw bɛɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ fɛn dɔ de fɛ n'o o fɛn yɛrɛ tɛ yen dun vraiment juguya ni ɲumanya bɛɛ ma ban donc c'est pour dire que l'essentiel aujourd'hui c'est quoi, c'est le Mali donc moi à la place de Choguel ne t'a fɔ n ko wa n ko mɔgɔ minnu bɛ ka nin kuma fɔ u ye nin fɛn de bénéficier parce que n'i y'o kɛ Thierno ça c'est pas un discours de rassembleur n b'o fɔ ka dan ye ma ka jumu yɛrɛ ɲuman article bɛ voilà donc ni donna kasi la article u kana boli n kan ok donc ɲɛma hakili la i ye Jɛfɛ ka kɔrɔfɔ lamɛn i bɛ se ka mun fɔ a la je pense que kuma Jɛfɛ ye mun fɔ a tɛ tɛmɛ o kan wa walima dɔ y'i bolo ka fara non a tɛ tɛmɛ o kan a tɛ jumɛn kan mun y'i bolo ka fara a kan non foyi tɛ ne bolo Ɲɛma mun y'i bolo ka fara a kan cogo di non a ko kuma na ko a denmuso sɔrɔla cogo min na a y'o ɲɛfɔ commentaire dɔ t'e bolo o kan wa bon Thierno lui-même il a parlé je pense qu'il y a une interview k'a la mɔgɔw y'a lamɛn Choguel ko dɔw tun bɛ fɛ k'ale piéger peut-être que ko dɔw de tun bɛ fɛ k'ale piéger ko naïvement ale denmuso ma i méfier o mɔgɔ ninnu na donc u taara ka taa k'a nɛgɛ peut-être ko k'a tɔgɔ don logement sociaux la ko bon comme elle est malienne comme tout le monde elle aussi elle s'est dit que peut-être que c'est normal a ka postuler a ka candidature don walasa a ka se ka logement sociaux sɔrɔ donc ko u y'a kɛ walasa k'a essayer k'ale lanɔgɔ i n'a fɔ Jɛfɛ k'a fɔ cogo min na ko sinon k'ale denmuso yɛrɛ ko o furula nin y'a kalo 6 ye a n'a furucɛ ko u taara yɛlɛma yɔrɔ dɔ la ko so in yɛrɛ ko ye entrée couchée de i n'a fɔ malien caman ka yɔrɔ bɛ cogo min na entrée couchée c'est-à-dire i donna so kɔnɔ dɔrɔn i bɛ taa se siso de ma yɔrɔnin kelen donc peut-être que salon t'a la cuisine t'a la cour kɔnɔna t'a la véranda t'a la terrasse t'a la peut-être ɲɛgɛn i b'a dɔn chambre anti-chambre bɛ yen nɔ mais nin ye entrée couchée de chambre anti-chambre o ye n'i nana i bɛna se so fɔlɔ dɔ ma fɔlɔ ni n'a y'i diya i bɛ se k'o kɛ salon ye
il be se k'o kɛ veranakorla ye il be se k'a transformer k'a kɛ cuisine n'a y'i ja ni dunanw nan'i fɛ olu be se ka si yen nɔ o ye chambre anti-chambre ye donc o ye chambre fɔlɔ ye i b'o yɛlɛma mais ɲɛma e bɛ ka so commentaire ko an bɛ fɛ ka taa directement non mais n bɛ ka na o mais nafaba tɛ so commentaire ba la o Chorno bon o de y'a to ne ko n ko ok d'accord je préfère ne pas intervenir d'accord ok bon je pense que ni ɲɛma ka di ye i n to yen nɔ an bɛ da Jefa ka kuma parce que i b'a dɔn kuma ka di ne ye ni ne ye kuma minɛ n tɛna se k'a bila Chorno non Chorno ne ma sɔn kuma in ma o ne ma sɔn o ma o parce que kuma caman bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ne ni ale an bɛ fɛn caman an sujet caman na hakilinaw tɛ kelen ye o Chorno wa kuma dira a ma bi a bolila kuma la a y'a di ne ma non n bɛna ni kuma de o mais i ko k'i tɛ kuma i jɔ n ka kuma de i ko k'i tɛ kuma kuma caman fɛnw bɛ d'i ma mais bonya in bɛ da ne ma mais non c'est bon n ye kuma da ɲɛmaa k'a ka kɔrɔfɔ fɔ ne b'a fɛ ka mun fɔ ne b'o fɔ de ka tɛmɛ ne ɲininkara de o ne m'a fɔ n ko ne ye ne ɲininka de ne hakilina ye mun ye n ye hakilina de di ko a ye kuma minnu fɔ n ye de fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ n ko ni ne b'a place la ne tɛ nin fɔ parce que c'est à dire que ni i ko ni bilala place dɔ la n'i bɛ place dɔ la kumaw dɔw bɛ yen i t'olu jaabi o Chorno i bɛ tɛmɛ olu la de mɔgɔw bɛ kuma minnu fɔ i t'olu jaabi n ko a journaliste kɛ n ko ni ne de tun bɛ e place la ale place la n'i y'a question poser ne ma ne b'a fɔ a kuma kɔnɔna la n ko enquête dayɛlɛlen don ka ban anw dalen don an ka justice la donc maa minnu n'u y'a wale kɛ ni tɛgɛ dar'u kan u bɛ taa sariya sari kɛ mun ni ɲangatali min kɛ kan o bɛ da u kan n ko ni ne b'a place la n b'o de fɔ mais ale fana hakilina ye mun ye o ko la kumakan mun fɔra e bolo e hakilina ye jumɛn ye i ɲininkara o de la o ɲɛma kana boli kuma la sa e ɲininkara de hakilina ye mun ye a to ten Jefa non mais o de ka kuma sa e ka jaabi o banna ka ban bon no don ɲɛma Mangara tɛmɛna ye Chorno i ka marabolo ɲɛma a bɛ ka attaquer plateau kan non mais Chorno tiɲɛ ye parce que tu as vu que ce soir je suis très calme mais on est tous calmes voilà n bɛ ka n ka kuma minute hakɛ caman di Jefa ka mɔgɔ sa a ka se k'i exprimer n ye bonya lasegin a ma su in na mankan nege tɛ n na voilà je suis très calme mais Chorno kɔrɔlen an tɛ taa o kɔrɔlen voilà bon c'est bon marabolo ɲɛma merci an ka kɔrɔfɔ dɔ d'a ma a ka dɔ fɔ a ka commentaire dɔw fɔ a kan hakilinata fɔ ok donc Chorno kuma diyara n ye Jefa ka merci beaucoup Choguel ko mais vous me laissez terminer kana interrompre de ko ale denmuso furula nin y'a kalo 6 ye peut-être i b'a sɔrɔ a y'a fɔ tubabukan na mɔgɔ caman ma attention prêter a ka kumaw la kosɛbɛ ne b'a essayer ka a walawala dɔɔni bamanankan na walasa mɔgɔw k'a faamuya ko ale denmuso furula nin y'a kalo 6 ye ko i b'a sɔrɔ ko dɔw de kɛlen n'u ka janfa labɛn ale kama ko i b'a sɔrɔ dɔw kɛlen n'u ka janfa labɛn ale kama donc ko kabini ale yɛrɛ kɛra marabolo ɲɛmaa ye premier ministre ye ko lui il est devenu l'homme à abattre c'est-à-dire que bɛɛ bɛ fɛ ka marifa ta ka ca ale la k'ale yɛrɛ ka carrière ban k'ale ka ko ban pewu donc ko o de hukumu kɔnɔna la ko nin ko fɛn bɛ ka fɔ tan k'i b'a sɔrɔ k'a dɔw labɛnnen don kabini Faransi c'est-à-dire que janfa ninnu sigilen don Choguel kama depuis Paris donc ko o hukumu kɔnɔna la ko n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'i peut-être k'i bɛ sɔn k'a sɔrɔ ko ale jugulamɔgɔ dɔw de bɛ yen nɔ minnu bɛ fɛ k'ale piéger ka piège tendu ale ɲɛ k'u taara ka taa ale denmuso nɛgɛ k'ale denmuso fɛnɛ ko m'o fɛnɛ da ka di mɔgɔ la ko naïvement a bɛ se ka kɛ o da ko le fait que o bɛ da mɔgɔ hadamaden na quoi donc o m'a yɛrɛ méfier elle n'est pas attentive quoi non pas qu'elle est pas elle est naïve mais elle est naïve ouais voilà. c'est-à-dire a da ka di mɔgɔ la donc a dara o tigilamɔgɔw la o y'a ka papier ta k'a fara ɲɔgɔn kan ko comme elle est malienne aussi comme tout le monde elle s'est dit que problème t'a la a hakili ma jigin a fa la peut-être ko peut-être que u bɛ fɛ ka cɛkɔrɔba piéger donc k'u taara ka taa ka dossier la logement social la ko sinon k'ale yɛrɛ tun t'a kalama k'ale bɔra a denmuso tɔgɔ kalama presse de kɔnɔna la donc ko fɛnɛ kɔfɛ ko ale yɛrɛ b'a yira maliyɛnw na k'a fɔ k'ale denmuso furula nin y'a kalo 6 ye a n'a cɛ ko u bɛ so dɔ de kɔnɔ sokuru kelen o de ye entrée couché ye bon peut-être ne ye quartier dɔw tɔgɔ fɔ sinon u bɛ sɔn ka dimi ne kɔrɔ sinon ne yɛrɛ bɛ commune 1 na nɔ n b'a dɔn quartier caman bɛ yen nɔ entrée couché bɛ yɔrɔ minnu na o kɔni i bɛ taga parce que ne hakili b'a la n terikɛ dɔw bɛ yen nɔ ala ka hinɛ la ale fatura o y'a sɔrɔ an kun ka dɔgɔn dɔɔnin ale kun kɛlen don ka chambre dɔ ta an ka yɔrɔ fan fɛ ne yɛrɛ tun to ka taa thé min a ka da la yen nɔ n'i kun nana dɔn ale ka yɔrɔ ye entrée couché de ye Gaspard an b'an sigi j'ai l'impression que n bɛ ka kuma minnu fɔ o man di Chorno ye non Gaspard non parce qu'il est impatient ok vas-y awɔ an ka taa sa Chorno est très impatient ok donc ko o entrée couché n bɛ k'o misali min d'i ma i bɛ na dɔrɔn c'est à dire i tɛ se ka don sokɔnɔna la parce que n'i donna sokɔnɔna la dɔrɔn i bɛ taga bɛn u ka lit de ma lit bɛ yen nɔ matelas bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ tuma dɔ la fiɲɛw u bɛ fiɲɛ mɔgɔ bɛ min fiɲɛ mun na o fana bɛ sigi sokɔnɔna la couverture bɛ kɛ yen nɔ baramaw ni fɛnw donc ko
ale demuso ko n'a cɛ ko et puis k'u kelen tɛ ko malien caman ba de bɛ vie o cogoya la mais il a raison i n'a fɔ ne terikɛ mun banna Ala ka hinɛ la o fana tun b'o ɲɔgɔnna de kɔnɔna la bon Tchorno ni entre coucher bɔra yen nɔ u b'a fɔ mun ma ko comment dirais-je est-ce que une chambre salon était si je me comme je ne suis pas spécialiste en agence immobilière mais o ye sokɔnɔna ani siɲɛ kɔnɔ parce que sokɔnɔna kelen o de ye entre coucher donc siɲɛ kɔnɔ ani salon donc o ye chambre fila ye donc marabolo ɲɛmaa ko a ma ko hali ale denmuso tɛ vie o kɔnɔ donc franchement Tchorno n'o ye tiɲɛ ye ne ka foli bɛ Choguel ye n b'a fɔ n ko franchement waraba don cɛba don jamana in ka d'a ye c'est un patriote parce que k'i to premier ministériel la $75,000 i b'o sɔrɔ par mois i kɛra M5 RFP ɲɛmɔgɔ ye i kɛra AMRTP malien caman bɛ gɛlɛya la embargo binnen don anw kan ko Choguel yɛrɛ sɔnna a bɛ se ka kɛ c'est-à-dire que silamɛya sariya la fa man ka denmuso ni a cɛ balo dɛ o tɛ yen nɔ dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye donc Choguel ka wari a ta ye n'a y'a ja a bɛ se ka ɲɛ denmuso ma n'a y'a ja a tɛ ɲɛ a ma parce que mun fɔlen don code du mariage kɔnɔna la comment dirais-je code des personnes et de la famille non Tchorno me yana explication code des personnes et de la famille ko ni cɛ ni muso furula ko charge minnu bɛ famille kɔnɔna la ko ça incombe au mari donc i b'a sɔrɔ an ka premier ministre denmuso o cɛ n'o y'a burankɛ ye i b'a sɔrɔ seba t'o ye Alajɔ yɛrɛ ka plateau kan o don an ye dɔw ta o ko ale tɛ menuisier fɛ ale tɛ maçon fɛ bon moi je n'ai rien contre les menuisiers et les maçons u ka yafa ma k'ale bɛ commerçant de fɛ i b'a sɔrɔ sinon wariba b'olu kun donc peut-être que menuisiers ni maçons u ka yafa ma an ka bonya b'u yɔrɔ ne yɛrɛ n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ olu caman bɛ entre coucher kɔnɔna la donc peut-être que Choguel burankɛ ye olu a b'o métier ninnu dɔw de kɛ peut-être que seba t'a ye o de y'a to a ko a denmuso ni a cɛ il n'est pas obligé de donner son argent donc vraiment n'a y'a ka wari to a bolo ko denmuso ka ni sɛgɛn kun a n'a cɛ franchement Tchorno ne b'a fɔ n ko Choguel ye mɔgɔba ye c'est-à-dire que kɔrɔ k'a b'a denw lamara gɛlɛya kɔnɔ c'est pas parce que i fa wari b'a kun ou bien ko Mali premier ministre don ko i tɛ se ka vie entre coucher kɔnɔna la quoi d'accord i m'a faamuya donc n bɛ fɛ ka n banba o yɔrɔnin kan donc n'a tɛmɛna ka bɔ yen nɔ a ko fɛnɛ ko maa minnu bɛ nin kuma ninnu fɔ k'a ta k'a ɲaga réseaux sociaux kan k'u caman bɛ kuma mugu ba la ko nka ko logement sociaux d'uru yɛrɛ ma régime kɔrɔ mɔgɔw fɛ ko 4x4 d'uru ma ko état ka 4x4 ko d'uru ma régime kɔrɔ mɔgɔw fɛ bon Tchorno tiɲɛ la ne kɔni ne t'o mɔgɔw dɔn comme généralement Choguel quand il fait ses sorties a bɛ to ka allusion kɛ allusion kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ kɔrɔmatigɛli dɔw kɛ mais a tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ donc tiɲɛ la kun ka d'an ye en tant que premier ministre du Mali n'a bɛ nin kuma ninnu fɔ a ka essayer ka dɔ indexer n'o y'a sɔrɔ ni régime kɔrɔ ye an ka 4x4 de ta k'a di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ Tchorno u ka an ka 4x4 minnu la parce que fantanya bɛ maliyɛnw na donc 4x4 ninnu ka récupérer hali n'a bɛ kɛ réforme de k'u feere peut-être que ne yɛrɛ bɛ se ka wari dɔw fara ɲɔgɔn kan on ne sait jamais ni 4x4 ninnu da ka nɔgɔn n bɛ se ka dɔw san ne ni ɲɔgɔnna caman Jɛfaga yɛrɛ bɛ se ko voilà ale yɛrɛ bɛ se ka mobili falen k'a kɛ 4x4 ye donc o bɛna ta ka bila jamana kɛsu kɔnɔna la mais marabolo ɲɛmaa bɛ mɔgɔw dɔn état ka mobili bɛ minnu bolo logements sociaux d'uru ma a ma d'a di cogo la bon tiɲɛ la Tchorno si on doit lutter contre la corruption dans toutes ses composantes an man ka nin fɛn nasuguya to a ka tɛmɛ donc vraiment Choguel avec tout le respect que je lui dois de refondation n ka premier ministre don franchement n b'a fɛ parce que n b'a dɔn baarakɛla don donc a k'u tigiw tɔgɔ di ou bien a k'u di justice ma comme a kuma fɔra réseaux sociaux de kan peut-être que le procureur Touré n ka foli b'a yɔrɔ ale yɛrɛ bɛ se ka enquête dayɛlɛ k'a lajɛ ni mɔgɔ ninnu 4x4 dira jɔn ma logement sociaux dira jɔn de ma bon n'i y'a ye ninnu ta annulé la pour que an tɛ se ka ninnu fana ta bɔsu la parce que an ko Mali kura de dɛ an tɛ fara mɔgɔ ka namara la dɛ bon Tchorno kɔfɛ premier ministre ko fana ko in bɛɛ k'i b'a sɔrɔ k'a labɛnnen don Faransi donc Faransi a labɛnnen don jɔnw de fɛ peut-être politique mɔgɔ dɔw de bɛ yen nɔ minnu kɛlen don k'a ko labɛn donc franchement Tchorno u ka fara Choguel la a k'a ka baara kɛ an concentré len don an b'an ka problème na an ka sɔrɔsiw bɛ ka attaquer don o don n'a fɔra ko premier ministre à partir de la France ka baga ma Tchorno k'a tɔgɔ don ko la ko mun yɛrɛ a da t'a la a denmuso bɛ a denmuso ko fana faransiya ayi non a y'o de fɔ ko affaire minnu k'i b'a sɔrɔ k'a généralement ka c'est piloté à partir de l'extérieur quoi i n'a fɔ Faransi ninnu quoi donc u ka to yen nɔ vraiment donc sociaux ko o ye petit problème de Choguel avec toutes les attaques qu'il y a là u ka premier ministre to a ka concentrer armée kan ale ni président de la transition merci Ɲuma je pense que kɔrɔfɔ in c'est tellement vraiment Tchorno ye n bila kuma la je voulais pas parler
Non, ça va dire paradoxe. Ça veut dire qu'il a parlé en parabole quoi. En parabole, il va en parabole plutôt. Nyama e kuma o fenjo ko muna. Chorno me bokuma la ni citation do ko je suis responsable de ce que j'ai dit, mais je ne suis pas responsable de ce que tu comprends. Donc parabole de dos. Donc c'est ce que tu as compris. Là que la parabole do parce que comment yere ne ma foi famu. Voilà, donc ne tarata nyama bon imu no ko jugu. Bon, OK, donc Chorno ni et de la dégué parce que de ka bara munu. Ok, merci à ma flèle fo Mali kono ani Mali koka ka foli la se an kanubagaw ma ka Yisu Mangara fo ka Mamadou Djefaga fo kosobe ka anga jamana nyemgo be fu ko wala nyimando ka anga sponsor fo W7 anga foli bisuma ka savon dima ka ufo kosobe ko wala no sodima mgo ka savon dima anga foli bisu lu fana be kan jikoro matonto namboro la mi Mali kablu fo Mali kablu mu nan na on jamana de onye dukure ka yoro ami dukure fo kosobe ka wala nyimando ale de nyemgo yi amba fo Mali on abaka so jo na bi kuran kala ay Mali kablu san anga Mali fendu donc abato sababula anafulu abito on yera ka jamana kono namboro be kono ambe ni wati na ka service kuna foni ambe ofana fo awye na be fenga kibaria don Sénégal bagamara kan kalango kan foka tase munye kenyere bara kechoko kan malien o koni o no era peu service kuna foni ni Orange Mali o le très dimenyoma u kemeka ni mbara en sabati mumba to alibi jamana de u seka lafia chama soro bara tabolo la ka soro u magere mo la ka mo nyinga il suffit que negajuru sira munabu bolo o 37 321 37 321 yo tapedro fufala kido donc il soro ka kuma de ko mumbila bi fenga mundo ibo fo ni nazaraka ni kare walma ni koroboro kan kare walma ni flakan ibi soroka o fo donc ama fo service kuno ala ka kuta tap sendi fana uluna ntaka bi nyokombolo ka fo mamunu min nazara jamana amba nyino fe albi shuni clé na baka na folo ci to de la kono na ayaki à travers tap send application bi Play Store sans fait ni ya télécharger ibe dun a kechuko ka no ko jugu o keme ka code promo OM keni ouverture média ni ya ke à travers OM malien ubi chama mbadi wala yi ambi tap sen mo foko wala nyimando ka fo munye la grande kermesse a sera kabane c'est le 12 et le 13 samedi natani dimanche natando malien abeka mun kono amba foye munye ni wati na Bamako kono nay abina ke musée kono nana ka bewele le 12 et le 13 awele le do anawka demaya awka ta grande kermesse la kulenge fembe anaka demaya akata yere nyeneje ka seka ni kaloyi ni oye muso ka kaloyi ka teme hera ni badin kono donc grande kermesse ya kana fo mashiku wabi damne nege kanye temps 10h abi ban 19h ayo furu muso ta muso munu ngadawiye aya devitini nu ta katanu ya katu nyeneje jien tolo an yela drondi donc alaka le 12 et le 13 ya chorno yere dafale bi kay nenga t-shirt belebele ba aninga ekuleti belebele ba do bembulo modo kanga babini do se na lafiale mi je faka teka mine je faka fara ba amusuta anaka dimoya amita grande kermesse la katandolonge ka sibirini dimanche ke nyene jela otewa sikatala alaka don yirana amina ya ame fulla soma ka wole nyimondo ka foy anga jamana alaka dia anga surasu alaka sebaya duma alibi munu tena anga jamana e alaka hine udala ku daro nema merci à toutes et à tous alaka dugu manje au revoir. Double 7, double tes limites. Tari, lafiya kun bɔra aw ka hami aw ka jɔrɔ o banna finiko la sabula boutique Elensi dayɛlɛla cogo min na maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛɛrɛ bɔ finiko la Elensi kɔnɔ fini suguya bɛɛ lajɛlen bɛ pantalon ɲuman ni chemise dagabanaw a cɛ ta fara muso ta kan kilasi dɔ b'a ɔrɔbu la n t'o lakali siɲɛ fila aw ka denmisɛnninw wa olu sagona fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yen Elensi minɛnw bɛ na ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na France Turquie Allemagne ani diɲɛ jamana caman wɛrɛw boutique Elens ale tɛ yɔrɔ dogolen na a filɛ ni Sotiba cité de la solidarité la station Shell yɛrɛ kɛrɛfɛ cɔ ye n'aw mago b'u la sa aw bɛ se ka weleli kɛ 76 08 10 00 Elens fini boutique la Sambalani.
ɲɛnajɛ belebeleba dɔ bolodalen don mars kalo tile 10 ani 2 fɔɔ ka taa bila mars kalo tile 10 ani 3 la n'u b'a fɔ a ma la grande kermesse de Bamako. La grande kermesse de Bamako a bɛ kɛ musée national de Bamako la wa ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ani ɲɛnajɛkɛfɛn caman bɛ yen nɔ i n'a fɔ corde à sauter, roue de la fortune, course en sac, baby foot, dolantan ani fɛn caman wɛrɛ. Aw kana to fiyewu ni ko ka taa k'aw bolo dan. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ musée national la ni don kɔnfɔlen ninnu na k'a daminɛ 10h la fo ka taa bila 19h la wa dumunikɛyɔrɔ bɛ sɔrɔ yen. N'aw bɛ fɛ ka ticket san walima n'aw bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ aw ye nɛgɛjuru kɔri 76 64 16 87 walima 75 62 51 12 walima aw ye taa an ka page Facebook kan ani Instagram minnu bɛɛ tɔgɔ ye la grande kermesse de Bamako. Rejoignez-nous à la grande kermesse de Bamako les 12 et 13 mars 2022 au musée national de Bamako. La grande kermesse de Bamako, c'est pour les adultes et surtout pour les enfants. C'est des jeux physiques, des jeux de hasard, des jeux de réflexion et bien d'autres avec des activités à vous couper le souffle. Amusez-vous pendant plus de 2 journées avec la course en sac, la roue de la fortune, les jets de fléchettes, la corde à sauter, le basket, le foot, le baby foot, le chamboule-tout et j'en passe. La restauration est possible sur place. Rendez-vous les 12 et 13 mars 2022 au musée national de Bamako pour la grande kermesse de Bamako de 10h à 19h. Réservez dès maintenant votre ticket ou pour toute info supplémentaire, contactez-nous au 75 62 51 12 ou au 76 64 16 87 ou rendez-vous sur notre page Facebook et Instagram la grande kermesse de Bamako. Abana peu awo auga disukasi tajiko la bolimafɛn ko ta fan o fan o kɔni wa o banna pewu yarawal nana ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen lafiya esansi ɲuman gasoil ɲuman tulu ni bolimafɛn minɛn ɲuman bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yɔrɔ yarawal de don yarawal la aw ka bolimafɛnw bɛ ko k'a jɛ k'a lahalaya bɛ jateminɛ k'a di masawura la i ta ɲɔgɔn fila ye o kɔfɛ a ma se k'i yɛrɛ sɛgɛn yarawal la i bɛ se k'i ka fɛnmisɛnnin santaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa sɔngɔ damatɛmɛ diya yarawal k'i dɛmɛ i ka taamaw la k'i nisɔndiya ka segin so. Société Sodima ka safinɛ kura dilannen de don awɔ kana aw lafiya a ka sokɔnɔ baara bɛɛ lajɛlen na fini nɔgɔko b'o la minɛ nɔgɔko b'o la fo ka taa se farikolo yɛrɛ saniyali ma safinɛ Dima a jɛnsɛnnen don Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ minnu fɛnɛ mago b'a caman santa la u bɛ weleli kɛ 75 30 fu ani 51 safinɛ Dima safinɛw ka sanbala ɲɔgɔn